n'o tun bɛna tarata ma o dun kibaru an tun ye min fɔ aw ye o tun ye Asimu Koyita a sigira jamanakuntigiya la. O jamanakuntigiya o ye fangalatɛmɛ jamanakuntigiya ye wala don latɛmɛ jamanakuntigiya n'a y'an diya fana an b'a fɔ furancɛ fanga. O furancɛ fanga ye fanga sugu jumɛn ye? Jamanadenw olu de kan ka jamanakuntigi sigi n'o y'u yɛrɛ ni dɔngɔ jamanakuntigi ye. O bɛ sigi jamanadenw u ka bɔli kɔfɛ ka taa maa sugandi k'o sigi fanga na. Tubabuw b'a fɔ de ma ko élection présidentielle. Laada ye min fɔ jamana yɛrɛ dantigɛli a n'a sigi kan o sariya sun n'o ye constitution ye. O de y'a jira k'a fɔ maa tɛ sigi cogo foyi la fo n'a kɛra jamanadenw ka maa sugandili sigi ye. Nka o ye tuma min hali n'u ma pereperelatigɛ jamanadenw ka maa sugandili o de bɛ kɛ. Nka komi Ibrahim Boubacar Keïta de tun sugandira ka san 5 fɔlɔ k'a sigi fanga na, o kɛra jamanadenw ka sugandili kɔfɛ. San 5 filanan i n'a fɔ diɲɛ kelen don n'o ye an ka jamana yɛrɛ a sariyaw fɛ n'i sigira ka san 5 kɛ, n'o san 5 kɛra fori fɛn ye, o tuma i bɛ se k'a ɲini tuguni san 5 wɛrɛ. O san 5 fanga sigi min kɛra a kɛra gɛlɛyaba de kɔnɔ. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw bɛɛ o kalama. Nka Ibrahim Boubacar Keïta nana sigi tuguni. O san 5 filanan min n'a tun bɛ o jamana mara la a nana kɛ gɛlɛya ye fo jamanaden dɔw olu wulila ka fara ɲɔgɔn kan juin kalo tile 5 k'olu ye jamana kanubaw ani jamana kumabɔdenw olu ka fara ɲɔgɔn kan k'u se anu fanga n'u ka dabali bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan cogo min u bɛ se ka dabali ni fɛɛrɛ tigɛ Mali bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ olu ka fɔcogo la. U tun ka fɔcogo la ni Ibrahim Boubacar Keïta tun tora fanga in na Mali laban tun bɛna dafiri. U fɛ o dafiri ɲɛsiranya de y'a to olu nana fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko Ibrahim Boubacar Keïta ka jamana maracogo a man ɲi. U y'a fɔ a ye fɔlɔ ko a ka yɛlɛma don jamana maracogo la. O jamana maracogo ninnu minnu n'o o kɛra sabu ye kabili IBK ye fanga ta, jamana in nana bila lahalaya dɔw kɔnɔ. O lahalaya ninnu ko n'olu tora senna tuma dɔ la jamana in laban a bɛ da kolon ci ka filenkolon ci. Olu ka wuli ka dɔ de nana wolo gɛlɛyabaw la. Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga in sɛbɛkɔrɔ nana folokoto. Diɲɛ don o don dɔ bi fara jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ fɔɲɔgɔnkɔ kan. A kɛra i n'a fɔ IBK ka fanga laban a dɛsɛra tuma min ni sɔrɔdasiw nana ye k'a fɔ waati sera olu yɛrɛw fana ka bɔ. Olu de nana ka IBK ka fanga in paro. O sira de la sa jamana bɛ boli cogo min na u nana u bɔjɔ. Olu nana u karaba k'a fɔ k'u bɛ fanga sigi, fanga min ye olu ka fanga sigilen ye. Nka bɛɛ y'a dɔn petu k'a fɔ n'i y'a ye k'a fɔ sɔrɔdasi ninnu jagɛlɛyaw sɔrɔ hali dɔɔni n'o tɛ ka jamana to a boli sira ɲuman kan. Hali n'i ye sɔrɔdasi sara k'a bolo fila fa sanu na, jagɛlɛya yɛrɛ t'i sɔrɔ, a ka farinya yɛrɛ t'a to fiyewu a bɛ se ka fanga minɛ. Sabu jamana sariya n'o ye dantigɛli ni sigikan sariya sun ye u y'o kɔn k'o bali k'a fɔ kojugu tɛ jamana kɔnɔ, ni ɲɛfɔcogo b'o la ni bɛncogo b'o la ka sago fanga pɔrɔni fɛ sɔrɔdasiw fɛ. Nka laban kɛr'o ye sabu a kɛra i n'a fɔ jamana in a fanga tun folokotora ka se hakɛ dɔ ma. Komi IBK ka fanga tun mafiyara k'a mafiya ka se hakɛ min maa si tun tɛ siran fanga in ɲɛ tuguni. O de senfɛ sa sɔrɔdasi ninnu nana fanga in baro n'u fɛ waati min u tun b'a fɛ k'a kɛ sɔrɔdasi karaba fanga sigilen ye. Diɲɛ bɛ taabolo ni taasira minnu kan sisan hali Mali yɛrɛ a lahalayaw ye min ye o tɛ bɛn. A nana wajibiya o sɔrɔdasi ninnu ma u ka lajɛ cogo dɔ la u bɛ se ka labɛn kɛ labɛn min fanga bɛ se ka sigi, fanga min ni jamana in bɛna mara n'o fanga ye. Nka n bɛ ɲa fɛn min kɔ Mali ani duniya jamanaw olu ma sɔn, u tɛ sɔn fɛn min ma o ye sɔrɔdasi fanga kɛrɛnkɛrɛnnenya jamanaw kɔnɔ, jamana minnu ye sendan jamanaw ye. I n'a fɔ an faso Mali, jamana in a t'a yɛrɛ bolo, jamana in a mara se tɛ Mali yɛrɛ ye. Mali bɛ magwɛn setigi jamanaw fɛ. O jamana ninnu ani farafinna yɛrɛ tilebiyanfan jamanaw olu de nana sɔrɔdasi ninnu karaba
ka f'u ye sɔrɔlasi ni fangamara man kan nka komi a ko kɛra nin cogo la a bɛ wajibiya u kan u ka jamanadenw tɔw da don jamana mara la minnu tɛ sɔrɔlasi ye o de nana kɛ sabu ye bandaw n'ale tun ye sɔrɔlasi kɔrɔ ye a tun b'a ka foro la u taara a nɔfɛ ka na jamanakuntigiya d'a ma min ye sɔrɔlasi ninnu yɛrɛw ye u ka ŋana u ka ko ɲɛmɔgɔ o tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye o ye Asimi Goyita ye u tun ye Asimi Goyita sugandi ka kɛ bandaw ka dangan ye u ye wele bila Mukutari Wani ma o fana nana kɛ jamana marabaaw n'o ye gouvernement ye olu ka ɲɛmɔgɔ ye n'o ye premier ministre ye furancɛ fanga in sigira nin sigi cogo la an tɛna segin nin ko in bɛɛ lajɛlen ka sabu cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw dugubaw ani dugumisɛnw kɔnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan tuma dɔ la a bɛɛ lajɛlen bɛ nin ko ninnu kalama Asimu ninnu nana sigi tuma min bandaw ye jamanakuntigi ale a ka danga ye Mukutari Wani ye jamana marabaaw olu ka ɲɛmɔgɔ ye san 1 ni kalo 6 de tun dira o san 1 ni kalo 6 kalo 9 nana kɛ jamana tɛ taa ko a tɛ taa ɲɛ mɔɔw yɛrɛ kɔni ka fɔli la komi anw da ko joona cɛ nka min bɛ faso in kɔnɔ bɛɛ ɲɛ b'a la a fɔra minnu ka jamana mara san 1 ni kalo 6 n'a fɔra ka fɔ kalo 9 tɛmɛna laɲini ye fɛn o fɛn ye min b'a to jamana in a bɛna a yɛrɛ sɔrɔ ka sugandili kɛ ka jamana kuntigi sigi n'o ye maliden yɛrɛw ka maa sugandilen k'o sigi o baara ma ɲɛ sɔrɔ fiyewu gɛlɛyaw de kɔfɛ sa a nana wajibiya wala a nana ye bandaw fɛ a ka jamana marabulon n'o ye gouvernement ye k'o ci nin kalikasiyɛn min kɛra a ye jɔda ni jɔyɔrɔ kura ta k'a d'a ma a kɛra fangabondaso minnu n'o ye jamana yɛrɛ fangabondaso ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛna jamana marabondasow ɲɛna lasigiden minnu bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan jamana wɛrɛw ka ciden minnu bɛ a kɛra olu ɲɛna a kɛra politikimɔgɔw ɲɛna a kɛra jamana dugulenw ɲɛna Mali yɛrɛ ani banbanciw tun y'u bolonɔbila kɛ cɛfɔ ni kanbɛn u bɛn ka wale sɛbɛn min na n'a bɛ fɔ o ma ko accord pour la paix et la réconciliation o kolatigɛlaw fana tun bɛ kɛnɛ kan a kɛra sokɔnɔso min a tun falen don i n'a fɔ dakɔnɔ ye a ko daminɛ na kabili nɛgɛ ɲɛ 10 dalagosi la ni panko 30 ye min ye colonel Asimi Goyita ye a yɛrɛ n'a furumuso n'o ye Lafiya Jalo ye fana tun bɛ kɛnɛ kan nin ko in a ɲɛmɔgɔya bɛɛ lajɛlen tun bɛ Cour suprême n'o ye jamana kiribulon min n'o bɛ faso kiribulon bɛɛ lajɛlen ni sancɛ o ɲɛmɔgɔba n'o ye Wali Wagaden a kɛra o ɲɛna nin kɛra dugulen kɛnɛsigi ye min jamana dantigɛlen ni sigi ka sariya sun n'o ye Cour constitutionnelle ale ye sariya kolo min ta n'o de ye colonel Asimi Goyita ka sugandi ka kɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye o sariya kolo a kɛra o kalannin kɛnɛ ye Mamutu Timbo o kɔfɛ o ye kuma ta a ka dantigɛliw la a y'a jira k'a fɔ Asimi Goyita ni jamanakuntigiya ka kan laɲini min bɛ yen n'o ye k'a sigi fanga na faso tɔgɔ la k'o bɛ se ka kɛ faasi nka a y'o fɔ kɛnɛ min kan a ye hakililajigin kɛ ka fɔ kalikasiyɛn min kɛra Asimi Goyita fɛ septembre kalo tɛmɛnen ko da tɛ se ka don kuma la komi jɔyɔrɔ min tun b'a bolo k'a sabu kɛ o ye ko a bɛ se ka bali ka laɲini min de don n'o ye k'a sigi fanga na k'o bɛ se k'o bali wa k'o tɛ se k'o kɛ fiyewu nka Asimi Goyita yɛrɛ ka kalikasiyɛn ye u nana laban o kalikasiyɛn kumaw de fɔli la mɔgɔ minnu y'o kumaw kɛ o ye Mamutu Timbo ye komi nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra nanzarakan de la an balimaw baara in daminɛna ni fɛn min ye o ye minnu bɛ n'olu bɛ kɛ kɔrɔsigi kulo min n'o ye Asimu sigi fanga na Cour suprême o ɲɛmɔgɔw o kɔrɔsigiw u ye a kuma ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛ n'olu de ka dantigɛli ye Abdurahmane Mayiga n'o ye kɔrɔsigi ni bilasiralikɛla ye Monsieur Mohamed Abdurahmane Mayiga conseiller nin tun ye kunungo an tun ye laseli minnu kɛ aw ye fo Cour suprême o ɲɛmɔgɔw u ye dantigɛli kɛ ka kangarida kɛ kunungo donkibaru nin tun ye o jujɔn kan ye min ye bi ye kunungo kuma bilara yɔrɔ min o ye journalidonbagaw a bɛ fɔ minnu ma ko avocat olu ka beretigi ale tun ye a fɛla fɔ mɔgɔ caman y'a fɛla fɔ bi ta an y'a bila yɔrɔ min an bɛna ta o ta yɔrɔ la kunun kuma bilara yɔrɔ min o ye Mustafa Sise ye o Mustafa Sise ale ye ni kiiri sigira ni mɔgɔ min nɔ minɛ la
i b'i wakuli kɛ mɔgɔ minnu ye n'a bɛ f'o ma ko avocat olu ka beretigi olu ka ɲɛmɔgɔ kunun da in bilara ye de basila bisimila an ka bita in ta o yɔrɔ la min ye Mustafa Sise ye ale ye dantigɛli minnu kɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nka ba Mustafa Sise ye dantigɛli min kɛ bisimila an ka bita in daminɛ n'o ye fo ka se waati furuli ma n'an garijɛgɛ kɛra minnu ye an n'o lase an ka jamana cɛkɔrɔbaw ani musokɔrɔbaw ma cikɛlaw bagangɛnnaw mɔnnikɛlaw julaw bololabaarakɛlaw Mali dugubaw ani dugumisɛnw ka taa Kayi ka taa Kulukoro ka taa Sikaso ka se Segu ka taa Mopti ka taa Gawo ka taa Menaka ka taa Tombouctou ka taa Kidal hali yɔrɔ minnu bɛ yen ni o ye dancɛw ye Mali ni Côte d'Ivoire dancɛ Mali ni Sénégal dancɛ Mali ni Laginɛ dancɛ Mali ni Niger dancɛ Mali ni Mauritanie dancɛ hali Mali ni Algérie dancɛ mɔgɔ minnu bɛ yen k'o ye malidenw ye minnu sigin bɛ kununko a hakɛ minnu y'an wele u ko Jose e bɛ baara kɛ cogo min n'a y'a sɔrɔ Mali kɔnɔ yan maa o maa k'o ye laselilikɛla ye ne k'olu ma n ko i b'a sɔrɔ u tɛ maa tɔw lamɛn de n'o tɛ tuma dɔ la a ye se ka kɛ mɔgɔ yɛrɛ bɛ yen minnu ka baara faamuya ka bon a kolo ka girin ni ne ta ye nka ni Ala ye se min kɛ anw ni ne ni Basila ye k'o lase aw ma aw minnu sigilen don jamana kɔ kan aw ka hami fanba sinsinnen don an faso Mali de kan Basila dɛ i yɛrɛ tuma dɔ la i bɔra kalama maliden minnu sigin bɛ jamana kɔ kan minnu bɛ yen n'olu bɛ togodaw la cikɛlaw ni baganmaralaw ni mɔnnikɛlaw ni julaw ni bololabaarakɛlaw hali cɛkɔrɔba minnu n'u b'an ka dugu misɛnw ni dugubaw kɔnɔ olu bɛ hami ni faso ye cogo min maliden minnu sigin bɛ tunga fɛ jamana in ko hami bɛ olu la cogo min n'a tun y'a sɔrɔ ko an bɛɛ ye Mali kanu ka Mali makaran i n'a fɔ olu y'a makaran cogo min Mali in lajɛ bani n'i ye baaraba o baaraba ye Mali kɔnɔ yan maliden minnu sigin bɛ tunga fɛ kɔlɔbɛ ni cɛsiri nɛnɛ lamɛnɛ ni san lamɛnɛ ani nɛni jugu ani deguni jugu e k'a lajɛ coronavirus lamɛrikɛn jamanaw Faransi jamanaw Chinois jamanaw minnu sigin bɛ yen nin gɛlɛyaba nin si t'a to u bɛ kɔlɔbɛ kɛ ka fɛn o fɛn bɛ yen n'u y'o sɔrɔ b'a bɛɛ donni ka na Mali kɔnɔ yan wa olu bɛ hami fasoko la cogo min n'a y'a sɔrɔ Mali kɔnɔ ko anw yɛrɛ bɛ hami Mali ko la tuma dɔ la ɲɛ dɔ sɔrɔla ba bisimila n y'a bila yɔrɔ min n'o ye surunadonbaw Mustafa Sise ale de tun kan ka kuma kununko an y'a bila nin yɔrɔ de la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an bɛna ta o yɔrɔ la ba i b'a lajɛ n'an sera k'a ta o yɔrɔ la an ka bita in kɛ o ye fo ka se waati ma inshallah bisimila. Je vous remercie monsieur le président. n b'i fo ɲɛmɔgɔba n ka foli b'i ye nin kɛnɛ ye ɲɛmɔgɔba n ka foli b'i ye. Monsieur le président de la Cour suprême du Mali. jamana kiribulon min n'a bɛ faso kiribulon bɛɛ lajɛlen nisancɛ e min bɛ kɛnɛ kan yan. Mesdames, messieurs les conseillers de la Cour suprême du Mali. Porosigi minnu bɛ yan n'o ye kiribulon min bɛ jamana kiribulon bɛɛ lajɛlen nisancɛ porosigi minnu bɛ yan. Monsieur le procureur général suprême du Mali. jamana sariya kɔlɔsili ani matarafaba min bɛ kiribulon kɔnɔ kiribulon min bɛ faso kiribulon bɛɛ lajɛlen nisancɛ e min bɛ yan. Madame la greffière en chef de la Cour suprême du Mali. kiribulon min n'a bɛ jamana kiribulon bɛɛ lajɛlen nisancɛ a sɛbɛnko ani a kiriko sɛbɛnko ɲɛnabɔba e min bɛ yan. Monsieur Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, honorable récipiendaire de la présente cérémonie d'investiture. Assimi Goïta e min ka laɲini kɛnɛ sigilen don n'o de ye sira ka di ma i ka sigi jamana kuntigiya la n'o ye furancɛ kuntigi jamana kuntigiya n'o ye furancɛ fanga jamana kuntigiya ye n'i ka laɲini bɛ ka bolo kan bi n'an b'o kɛnɛ de kan e min bɛ yan. Monsieur le président de la Cour constitutionnelle du Mali. jamana yɛrɛ dantigɛli ni sigikan sariya sun n'o ye constitution ye o kiiritigɛ bulon o min bɛ yan. Monsieur le président du Conseil national de transition. Monsieur le président du Haut Conseil des collectivités. bilasirali bulon ani sariya ta bulon min ni o ye furancɛ fanga bilasirali bulon ni o sariya tali o sariyaw tali o bulon o ɲɛmɔgɔba min bɛ yan. jamanadenw ka danama min sigilen don sigidaw ko ɲɛnabɔli la o ɲɛmɔgɔ min bɛ yan. Excellences, messieurs les ambassadeurs. Mali teri jamana minnu n'u kɛn bɛ k'u ka lasigidenw bila ka na an fɛ faso kɔnɔ aw minnu bɛɛ lajɛlen bɛ yan. Messieurs les représentants des organisations internationales accréditées au Mali. aw minnu bɛ yen cakulu minnu bɛ yen magwɛn kulu minnu bɛ yen diɲɛ yɛrɛ fantan naani u ko latigɛli n'u ko labɛn kulu minnu n'aw ye ciden ye ka bɔ jamana ninnu bɛɛ lajɛlen na n'aw sigilen don an faso Mali kɔnɔ aw minnu bɛ yan. Partenaires du Mali. Mali dɛmɛbaw
mali chanyon mali magwenkebaw minum ni ubeka mali ni mali jembe nulu sigilen do an façon mali kono aw minum be. Mesdames, Messieurs les membres de la grande famille judiciaire, mali re kiri kiti latigele jo sharia tigew akulum numbe no ye no bolikelaw ye matrafa baw kiri tige baw kiri surna dindum bagaw aw minum naw ye mali kiri ko o jalatigeli no nyana boli kebaw ko kulu bulu fara no be mali kono amunum be. honorables invités en vos grades et rangs respectifs, no minum no ye number ye aw ma welela nin kenenga be min da joroye min da kechugo ye abela jelen gambe aw bema amunum be. Mesdames et Messieurs, che ani muso mbalmaw aya damene ni muso de kasoro ka alabani chewye anga jamana tabulu tewe komi ni be ka fo bamanangana do na fo jose aya damene ni muso ye muso munayma damene ni muso ye mali ngono ni fembe damene be damene ni chewde kasoro ka muso fo bunye mimbe anfaso mali fe ka tabulu na ka tasrawla ngambal muso fo ga preparative di aw maka fo dogmayate ni ya anfaso mali kono kube damene ni chawye ka labani musoye kube laba muso de tala oui anga famia chouye obe haketo ha. La cérémonie qui nous réunit ce matin est une cérémonie qui au-delà la jemi namba kenegambi ni uye ko jujon ni ko labeni ni anzigimba akenekambi no kembe ambe franyonga kun sabuye de la solennité ni furba lajedon jamana belajele ka furba lajedon qu'elle revêt est considérée par le barreau du Mali omnu nawye kiri bunangu buludoye noye surna dombaw ya be fominu ma avocat ni ne uluka bretiki comme l'une des plus grandes contributions de la justice malienne. jamana kiri tigebaw kiri nobobaw kiri sigibaw sharia tigebaw uka joda mimbe fasokola niyo kenedo de nyanamayali bi en faveur de la paix, nasigi kunye jamana imba resro chefo ni kambena de la sécurité Kana. et de la sauvegarde de la démocratie beya dans ce matrafali pays qui nous est chissé. amunumbo olanyina. Oui, Monsieur le Président, Chedo kene sigile kundigi jamana surna dombaw uluka kole les acteurs de la justice et les praticiens du droit sharia jo sharia walela baw sharia kebagaw sharia walew kebagaw saluent la Cour constitutionnelle du Mali. ube foli ci ke kanyeshi jamana dandigeli ni sigi kan sharia sun no ye constitution yi a koloshili kela ni amatrafa baw no ye cour constitutionnelle qui, à travers un arrêt historique, dont Oui, nous venons d'avoir lecture na ye dandigeli na ye sharia waleta par Madame la greffière en chef de la Cour suprême, ni ukulatigele kuma nunu fora kiribulum min be jamana kiribulum be lajelen nyonje o seben fasirke bani seben lakale babi no muso yi a permis de revenir, de parvenir no kera sabuye ka o be waleya à une issue judiciaire fondée sur le droit, kene yi zigi kun no ye sharia kene ye na sinzi yoro abulu lamine yoro ye sharia de ni jamana sharia de afin de maintenir à flot le bateau Mali. min ye mali kulun ye a bɛ se ka sigi ji kan a ka wuyo k'a sɛnsɛn ni fiɲɛ ye n'o ye mali kulunba ye Face au chaos auquel nous étions prédestinés, kɔlɔlɔ minnu n'o tun kunsin bɛ an ma an bɛ se k'an yɛrɛ bɔ olu la cogo min. par les plus sceptiques, voire nos défecteurs. La présente cérémonie est la preuve nin kɛnɛ in sigili ye kɛnɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna qu'au-delà des difficultés que traverse, hali n'a y'a sɔrɔ k'an bɛ difficultés gɛlɛyaw la kɛ inhérentes à toute société humaine, wa o gɛlɛya nin le Mali regorge en son sein o gɛlɛya min bɛ yen ni a bɛ se ka jamana bɛɛ lajɛlen sɔrɔ nka anw faso ye jamana min a yɛrɛ kɔnɔna na d'hommes et de femmes résolument dévolus cɛ ni muso minnu n'olu bɛ yen n'u ye mɔgɔ cɛsirilenw ye mɔgɔ bɛrɛlenw ye n'u ka hami ye à perpétuer les riches valeurs et traditions d'unité kelenya cɛfɔ ni kanbɛn minnu ni an bɛɛ lamunnen don n'o ye an bɛɛ taabolo ye n'o ye an bɛɛ ye faso in kɔnɔ yan d'humanité et de Adamadenya. foi en l'avenir
k'an jigi sigi pour faso la assurer un développement social min bɛ jigi min n'o bɛna kɛ jidi ye malidenw yɛrɛw u ka jidili sirabɔ ninnu u ka maaya sirabɔ ɲuman kɛcogo la politique, économique et Dabali, culturelle harmonieuse Soro. de notre pays. an ka jamana in kɔnɔ yan. Aujourd'hui, bi la célébration de la cérémonie d'investiture officielle du président de la transition furancɛ fanga fangalatɛmɛ fanga in don latɛmɛ fanga min n'an bɛ o sigili la o kundigi jamana mara bɛna kalifa mɔgɔ min na o sigili fanga na o kɛnɛ o ɲɛnamayali la bi par la plus haute juridiction judiciaire de notre pays, sariya bolo minnu n'o mali bɛ sigi n'o sariya bolo ye o latigɛba minnu n'olu ka sigikun y'o ye bi la Cour suprême du Mali kiribolo min bɛ jamana kiribolo bɛɛ ni sanjɛ o bɛ yan est la preuve que nous existons. Que nous continuons à poursuivre l'œuvre des pères fondateurs de notre nation, mali yɛrɛ tu tigɛra mɔgɔ minnu fɛ olu ka cɛsiri wale minnu n'o bɛ ka nabɔ anw fɛ dun brillamment exprimée dans notre hymne national, ni jamana yɛrɛ jɔnjɔn mali ka welekan n'o bɛ kɔnkanko kasi o kɔnɔ dans cette formule célèbre, tous debout sur les remparts. n'o o kɔnkanko kan dɔ ye dɛnɛ jamana den bɛɛ lajɛlen k'i don ka dɛnɛ bɛn faso ye dɛnɛ duguma ni dɛnɛ sanfɛ Et nous y sommes. Dans quelques instants, vous serez, Monsieur le Président Assimi Goïta, yanni sɔɔni cɛ jamana kuntigi asimi koyita yanni sɔɔni cɛ le président de la transition et le chef de l'État du Mali. e min ye furancɛ fanga fangalatɛmɛ fanga donlatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye Le président de tous les Maliens et de toutes les Maliennes. e min ye maliden cɛman ni maliden ɲɛmɔgɔ bɛɛ kuntigi ye bi i bɛna k'o ye Jeunes et vieux, tous les regards seront portés vers vous. bita ko bita ye maliden bɛɛ lajɛlen ɲɛti maa wɛrɛ la fana kɛra ye Vos faits et gestes seront scrutés dans les moindres détails. e bɛna min fɔ i bɛna min kɛ o a bɛɛ lajɛlen a bɛna lajɛ mali fɛ a bɛɛ lajɛlen bɛna sɛgɛsɛgɛ malidenw fɛ wa malidenw bɛna u hakili to i ka kɛta ni ka fɔta bɛɛ lajɛlen na Depuis l'annonce de la tenue de cette cérémonie, foroba jamasigi a bɛna fori waati min les Maliens tous debout, maliden bɛɛ lajɛlen na wuli k'i do i n'a fɔ cɛ kelen disais-je comme un seul homme, i n'a fɔ cɛ kelen affirme haut et fort ka i kanbɔ bɛɛ k'a mɛn ni hakili ye ni kɔnɔɲɛya ye leur ferme détermination à vous accompagner. ka e sɛnsɛn k'i dɛmɛ i ka jamanakuntigiya min n'a bɛna kalifa la n'a kalifala ye n'a kalifara i la yɛrɛ À se tenir à vos côtés o siratigɛ la k'i magwɛn pour sauver la patrie. jamana in an faso mali a bɛ se ka kisi cogo min Maintenir son unité et sa cohésion. cɛfɔ ni kanbɛn ani jamana fara ɲɔgɔn kan o dabali n'o fɛɛrɛw bɛ se ka tigɛ ka mali kɛ kelen ye En vue d'engager dès à présent nin kɛnɛ in yɛrɛ kan nin yɔrɔ in yɛrɛ la ka se ka sira ta les travaux herculiens qui vous attendent. baara kolo girinba minnu ni o baara ninnu bɛ ka e kɔnɔ ka faso kɔnɔ Qui nous attendent aussi. Nous avons trop longtemps, Monsieur le Président, honorable membre de la Cour, fait preuve d'hésitation. an bɛ n'an bɛ sigasiga la aw minnu ye nin kɛnɛ in sigi ɲɛmɔgɔw ye jamanakuntigi ni jamanadenw an bɛ n'an bɛ ka siga D'atermoiement an ni ma lamin an hakililama tigɛ an mɛnna o la dans la résolution des maux qui assaillent notre pays. gɛlɛya minnu n'an ka jamana kolokololen don o gɛlɛyaw la an ka jamana sigin bɛ a sen sabara kɔnɔ ko gɛlɛya minnu na ka dɛsɛ ka o ɲɛnabɔli siraw ta Notre démocratie. n'o ye jamana ye bɛɛ y'a ye min n'o bɛ faso kɔnɔ forobaya min bɛ faso kɔnɔ bɛɛ diɲɛ fangasigi minnu bɛ kɛ ka jamana baara ni bɛɛ ka diɲɛ Il s'agit entre autres o laɲini dɔw ye jumɛn ye de la corruption. foroba nafolo bɛ juguyalen sɔrɔ fɛ ŋanamu nafolo ɲiniko jugu siraw fɛ sira minnu n'o ye koloko juguya siraw ye De la lutte contre l'impunité. kɛlɛ minnu n'o ye n b'a kɛ fɛn tɛ bɔ a la o kɛlɛ kolokolobaliya cɛnikɛlaw u b'u bɛɛrɛw la u bɛ ko kɛ k'u sigi panparan ni jama ye u hakilila tigɛlen De l'incivisme. jamanaden juguya kolobaliya jamana ye o min kolokololen don Du non-respect de l'état de droit. hakɛ o matarafabaliya hakɛ minnu sariya labatobaliya minnu n'o bɛ faso kɔnɔ De l'abandon de nos valeurs sociales. jogo ni danbe minnu n'o ye an ka jamana jogo n'a danbew ye o jogo ɲuman ninnu olu lanɔgɔyalen De la destruction de notre environnement. jamana yɛrɛ a bɛ tanga ni tangasira fɛn o fɛn ye ka daminɛ kabini sigida ka taa kungo kɔnɔ ka taa cikɛyɔrɔw la an ka jiw ni olu bɛɛ lajɛlen
burujali ulu matrafanu tanga baliami nambu waliula. Pour ne citer que ceci. Nul doute, Siga kun ndala. Monsieur le Président, Jamana kuntigi. que vous vous attaquerez frontalement à ces mots. Ni kojugu munumbe no kemeka jamana in sigi asan sin sabara kono. Siga tala ka fo ibina o kele inke musalaka tala pampara ko kele inke ibinuke. Pour remettre le pays au travail. Chukumi jamana in miseka bla bara siraka. Sur le chemin de la prospérité. Jamana in kabla jidi sirakan, kabla nyeta sirakan, kabla wasa sirakan, kabla bara nyuman sirakan mimba to malimbe ka ere sagoye. Mais dans la préservation et la sauvegarde des droits fondamentaux et des libertés. Utita femingo no yi kanabilai, no yi kanhoroyani, no yi tlininyai, no yi hake matrafali, ni shiti nyesro ko mbado ka fo ibina temonstrafe. Tel que défini au titre premier de la Constitution du 25 février 1992. Inafo anga jamana ere dantegelini sirikami no o be walila anfaso malokono bi o sharia kulu folo yi minfo. Des droits et devoirs de la personne humaine. No ye malidin ka hake keta ni fotala hadamadinya yere hake matrafali tabolo no kekuna. Et à terme, ubina furi tumami nous engager résolument anga sirata sirabla bali pour la tenue d'élections générales libres, jamana deum ukani ndungo fanga ukaseka sigi ni jelinya ni horonya ni tleninya ni ladrinya kama sigi fanga na mami ubesigi ni kuma fole nunu ushatikanwe ambalima nintu ye Mustafa Sise ale ye Kristourna le dumbaga uka beretigi awye akapmame ayi sinsin femi kan ode ambe domine nafuko be dasira femi manno ye jamana sharia burjali furuba naflo jugu yali femi mkembe kamali sigi ya sabara kono aku mali mena sigala gelea minnu be faso kono bi ka gelea nunu ku kele u gelea nunu ka wuli asimun ko ita ale shi ye sambi sabani shegin ye aki kale ke shi ka fo kwana mali to abunye minan kono hake minnu dandigelini sigi kan minnu ye mali sharia ye n'o ye sigi kan sharia ye a bɛ olu mafa a ta mafa foyi ya fo mali ka nafa ka jamana in ka kelenya jamanadenw ka ɲɔgɔn minɛ k'o layidu ta k'a fɔ a bɛ o waleya k'o timɛ jamana in dugukolo a kɔlɔsili n'a kisili ka bɔ jamana kɛlɛbaw min bɛ n'ale ye bonya min n'u kan ka da mɔgɔw kan i n'a fɔ u b'a fɔ min ma ko ordre nationaux général Amadou Sagat Furu Gueye ale ye Asimu Goyita ka jɔnjɔn d'a ma n'o ye ka halalaya ni jɔnjɔnya bɛ fɔ min ma ko Grand Croix de l'ordre nationaux du Mali colonel Asimu Goyita Mali drapeau o min bɛ tara a disi la o kɛra nin cɛ in fɛ a kalo 9 de ye nin ye Asimu Goyita a delila ka nin ɲɔgɔn kɛ ani bandaw o banda min n'a nana wajibiya kan i n'a fɔ Ibrahim Boubacar Keïta ta kɛra cogo min a ka fanga bila ko caman kɛra o la nka gɛlɛya ninnu minnu bɛ yen o gɛlɛya ninnu bɛ kolokololen don Mali kɔnɔ bi o dɔ ye jumɛn ye o ye lakanabaliya ye hali an bɛ don min na i ko bi o lakanabaliya kolokololen don malidenw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya kolokololen don coronavirus o kɛn bɛ ka i genge faso da la i n'a fɔ jamana tɔw cɛfɔ ni kanbɛn bɛn ka wale sɛbɛn min n'a tun fɔra o bɛna ni lafiya ye Mali kɔnɔ o waleyali o gɛlɛyara kosɛbɛ yɛlɛma minnu kan ka don jamana jɔlen ani jamana fanga sigi cogo la fo ka se bi ma hali n'a ŋaniyaw fɔra a ma se ka waleya nin furancɛ fanga in a ɲɛmɔgɔya kalifara Asimu Goyita la a fɔra ko ale de bɛna nin gɛlɛya in wuli a tɔ tɛ tɛmɛ kalo 9 kan tuguni kuma dilen Asimu Goyita ma nin kɛnɛ in de kan furancɛ fanga a sigira baara minnu n'o dira Asimu Goyita ma o baara ninnu kɛkun tɛ foyi ye gɛlɛya minnu bɛ jamana in kɔnɔ gɛlɛya ninnu bɛ se ka wuli cogo min o furancɛ wala waati la tɛmɛ fanga in a tɔ tɛ tɛmɛ kalo 9 kan tuguni Asimu baara minnu dira ma a b'a fɛ ka ni hakilina kuraw ni cɛsiriwale kuraw de ye nka yanni kuma bɛ d'a ma minnu ye kiiritigɛlaw ye minnu ye sariyatigiw ye olu ye kuma minnu fɔ ka sɔrɔ ka a sigi fanga na o kuma dɔw filɛ sur ce ni Asimu Goyita ni y'a sigilen kuma tɔw ye la cour kiiritigɛbulon la cour donne acte à madame la greffière en chef a ye sira di kiiribulon sɛbɛnko ani
a sariya boli ko o matarafaba n'o ye muso ye ka sira d'a ma. De la lecture de l'arrêt a ka sariya kolo kalan sariya kolo min numéro 221 daɲɛ 221 02 CC fu fila vacances du 28 mai 2021 de la Cour constitutionnelle du Mali. ni o ye jamana dantigɛli ni sigikan sariyasun o kɔlɔsili kiribulon a ye kɔlɔsili min kɛ k'a fɔ jamanakuntigi tɛ tuma min na bandaw a ye baarabila kofɔ a yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔya a y'o bilali kofɔ. Donne acte à monsieur le procureur général de ces réquisitions. a ye sira di jamana sariya matarafaba ni kiri kɔrɔsili o kɛbaga ma ka sira d'a ma sa a ka a dantigɛ. Donne acte au bâtonnier de sa plaidoirie. Reçoit le serment du colonel Assimi Goïta. Asimu ka kalikan siɲɛ sa a bɛna o de waleya. Lui en donne acte et les renvoie solennellement, officiellement, à l'exercice de ses fonctions. Asimu Goïta jamana ye sira di ma jamana ye yamaruya ni a ka kiribulonw ka sira ye kiritigɛlaw ka sira ye sariya matarafabaw ka sira ye k'i bila i kiti ka jamanakuntigiya baara kɛ ni furancɛ fanga in nin don latɛmɛ fanga in a kuntigiya jamana y'i bila baara la. De président de la transition. K'i kɛ furancɛ fanga jamanakuntigi ye. Le déclare donc installé. K'a fɔ k'i sigira koyi jamana ye i sigi jamana ye danaya da i kan k'i sigi k'i kɛ jamanakuntigi ye. Donne que de tout il soit dressé procès verbal qui sera classé au rang des minutes du greffe de la Cour suprême pour y recourir en cas de besoin. Bɛn kɛra minnu kan sariti kan minnu taara sira minnu dir'i ma nin bɛɛ bɛ kɛ nɔbila ye ka bila kiribulon ka kokɔrɔ jiginɲɛw kɔnɔ don min ni haju sira ma nin ko in kun kan o bɛ se ka o sɛbɛn bɔ cogo min o ka kɛ seere ye. Je ne peux donc terminer cette cérémonie sans dire un mot. Nin kuma in nin kɛnɛ in sigili tɛ se ka wuli fo ne yɛrɛ k'an fɛ la dɔ fɔ. Car le moment est important. Le moment est capital pour tous. An bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ in nafa ka bon jamanadenw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ jamanadenw bɛɛ ka nafa ni ka tɔnɔ kɛnɛ de ye nin ye. Et je comprends l'émotion qui vous envahit en ce moment précis. N b'a dɔn k'a fɔ i bɛ lahalaya min na bi i dusukun laminen don lamin cogo min na n b'o kalama jaati nka o n'a ta bɛɛ. Je comprends aussi les attentes de notre peuple. N b'a dɔn k'a fɔ Mali haju min b'i la bi jamanadenw sigi bɛ k'i kɔnɔ ni jigiya minnu ye u jigi b'i kan ka se hakɛ min ma n bɛ nin bɛɛ kalama. Quel sentiment hakilina ni fɛla minnu b'u fɛ n b'o dɔn koyi. anime les uns et les autres. Jamanaden kelen kelenna bi ni bɛɛ ɲininka bɛɛ kɔnɔ ye min ye n bɛ dɔw bisigiya la. Je voulais donc, n tun b'a fɛ monsieur le nouveau président de la transition du Mali, jamanakuntigi kura furancɛ fanga jamanakuntigi kura Asimu, avec votre permission, i ka yamaruya kɔnɔ dire quelques mots n b'a fɛ ka n da se ko dɔɔnɔma ma. en faisant entrave au protocole traditionnel. Hali ni nin tɛ laada ye ne kɔni ye nin karaba ka nin fɔ ten. Je parlerai plus tard des chefs d'institution, mais je voulais faire un clin d'œil au président du Conseil national de la transition et à mon ami et frère, le président de la Cour constitutionnelle, N teri nin balimakɛ dont je salue le travail, a ka baara min kɛra l'abnégation et le sérieux cɛsiri ni qui sɛbɛn l'ont minnu toujours caractérisé. n'a ye o kɛ. Merci mon frère. Aw ni ce. Mesdames, Messieurs, Cɛ ni musow les membres du Conseil national de transition, furancɛ fanga la kɔrɔsigi kulu min ka baara ye sariyaw ni jamana marabaw furancɛ fanga marabaw bilasirali kɛbaw. Mesdames, Messieurs les chefs des institutions et autorités administratives indépendantes de la République du Mali, An faso Mali a fanga bondaso minnu bɛ yan o ɲɛmɔgɔw jamana yɛrɛ bi mara ni mara cogo minnu ye o kolatigɛla minnu bɛɛ lajɛlen aw minnu bɛ kɛnɛ kan yan. Mesdames, Messieurs les secrétaires généraux des départements ministériels, Minisiri bondaso kolatigɛlaw cɛw ni muso minnu bɛ kɛnɛ kan yan. Excellences, Mesdames, Messieurs les ambassadeurs, Lasigiden minnu n'o ye an teri jamana lasigiden minnu bɛ Mali kɔnɔ yan. représentants des organisations internationales, Diɲɛ yɛrɛ baarakɛ bondaso minnu bɛ yen n'o y'u ka maaw ci ka na sigi anw fɛ Mali dɛmɛni sira kan. accrédités au Mali. Ni olu segin bɛ n'u ye ciden ye an faso dugukolo Mali kɔnɔ yan. Messieurs les anciens chefs de l'État, Jamanakuntigi kɔrɔ minnu bɛ nin kɛnɛ in kan n'o ye Mali jamanakuntigi kɔrɔw ye. Mesdames, Messieurs les anciens premiers ministres, Jamana marabulon ɲɛmɔgɔ kɔrɔ minnu bɛ yan cɛw ni musow. Madame la maire de la commune 3, Komini sabanan o maire min bɛ kɛnɛ kan. hôte de cette cérémonie,
aw minnu ye nin kɛnɛ in sigibaw ye aw minnu ye nin kɛnɛ in latigɛ ɲɛmɔgɔya bɛ aw minnu bolo. Monsieur le gouverneur, fanga ka cɛsigi Bamakɔ mara la. mesdames les responsables des hautes autorités civiles, jamana mara a marabulon a fanga bondasow o ɲɛmɔgɔ minnu bɛ a cɛw ni musow, militaires et religieuses, a mana kɛ sɔrɔlasiw ye o a mana kɛ kuntigi wɛrɛw ye o, messieurs les bâtonniers de l'ordre des avocats somnalenbagaw olu ka beretigi min bɛ yan, du Mali et les responsables des ordres professionnels de la justice. aw minnu ye sariyatigiw ye sariyatigɛbaw ni sariya nɔbɔbaw ye, aw ka kɔlɛ n'aw ka beretigi ani aw ka cakɛkulu, Mesdames, Messieurs les membres de la famille judiciaire, aw minnu ye sariyatigiw ye o kɔlɛ n'o du kulu bɛɛ lajɛlen, chers invités en vos rangs, qualité et grade, dunanba bisimilali minnu bɛ yan bɛɛ n'i ta nakun bɛɛ n'i ka jɔyɔrɔ, tout protocole observé, bɛɛ ka jɔda ye min ye u bonyani n'u matarafalen kɔfɛ ne fɛ. Monsieur le Président de la Transition, Assimi Goïta ye min ye furancɛ fanga latɛmɛ wala fanga fila ni ɲɔgɔn cɛ kuntigi ye ni jamana mara kuntigiya kalifalen don i la nin waati in kɔnɔ. avant de passer la parole au maître de cérémonie pour la suite des événements, yani n ka kuma tɔ di dandegelikɛla min n'o bɛ k'u dandigɛ nin kɛnɛ in kan yani kuma ka d'ale ma sa, vous me permettrez, aw bɛ sira di ma aw bɛ ɲamariya au nom de la famille judiciaire toute entière, jamana kiribulon jamana kiritigɛlaw jamana kiri kɔlɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, au mien propre, de vous féliciter pour votre désignation en qualité de président de la transition malienne. ne yɛrɛ ye kɔlɛ mun mɔgɔ ye n'o ye kiri sariyatigiw kiri nɔminɛlikɛlaw kiri tigɛbaw kiri kɛnɛ lawaleyabaw sɔrɔnadonbaw bɛɛ lajɛlen o kɔlɛ tɔgɔ la ne ka Et vous souhaiter ka dɔw k'i ye k'i kanu ni plein succès dans vos nouvelles fonctions. baara kura min dir'i ma k'a kanu ye i ka sira sɔrɔ n'a ye i ka kɛ ni wasa ye i ka baara ninnu u bɛ se k'a kɛ wasa ye i bolo cogo min, Qui ne seront pas de tout repos. nin baara in kɔni a tɛna nɔgɔya. Puisse Allah vous inspirer et guider vos pas. n y'a ɲini ala fɛ ala ka hakili ɲumanw d'i ma i bolominɛba nin sira in kan ka sira ɲuman d'i ma k'i ka taama cogo ɲɛ n y'a ɲini ala fɛ ala k'o nɔgɔya ye. Sur la voie qui mène à la refondation du Mali nouveau, mali kura tutigɛli min bɛ ka kɛ o tutigɛli ka wɔw ni binw ni ŋɔniw ni waraw ni fɛnw bɛɛ bɔ malidenw ɲɛ a ka kuma in hakilina y'o ye n'o tɛ a ma fɔ o fɔcogo la dɛ. au retour de la paix sur l'ensemble du territoire national. maliden bɛɛ lajɛlen cɛfɔ ni kanbɛn min n'an ka laɲiniw ye o bɛ se ka segin an faso maliba kɔnɔ cogo min, À la réconciliation entre Maliens, malidenw ka don da kelen fɛ u ka bɔ da kelen fɛ u ka ji bɔn ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka nɔgɔya cogo min, et à la fin de l'épineuse et lancinante question de l'insécurité et de son cortège de violence qui coupe le sommeil à tous ceux qui vivent aujourd'hui au Mali. mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'i sigi bɛ mali dugukolo kan kana ni lakana sabatibaliya ye kɔlɔlɔ fɛn o fɛn kɛ o kana n'o lakana ani o kɔlɔlɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wuli cogo min mali k'a yɛrɛ sɔrɔ n b'o ɲini n b'o kanu ni ye. Monsieur le Président de la Transition, furancɛ fangalatɛmɛ fanga fila ni ɲɔgɔn cɛ fangasigi o kuntigi min n'o ye bi Assimi Goïta, les défis sont énormes et nombreux. kɔnɔguwankow ka ca wa o ka girin laɲini minnu bɛ yen bi o laɲini ninnu ɲɛ sɔrɔlen a ma nɔgɔ. Tous appellent des réponses urgentes et efficaces. wa o kɔnɔguwan minnu bɛ yen a bɛ jamanadenw fɛ a bɛɛ ka wuli teliyala ka wuli sisan o ye jamanadenw ka laɲini ye. Il me semble superflu de les énumérer tant ils paraissent évidents dans un pays. Cependant, a tɛ kun wɛrɛ bɔ ne k'a fɔ n bɛna o tɛrɛmɛ tuguni sabu bɛɛ ɲɛ b'a la panpana kɔlɔlɔ a bɛ kɛnɛ kan panpana nka o n'a ta bɛɛ la lutte contre le terrorisme, papalikɛlaw kɛlɛli l'insécurité et la pandémie du coronavirus coronavirus bana kɛlɛli ani kana sabatibaliya min bɛ faso in kɔnɔ méritent d'être signalés. mɔgɔ ka kan k'i da se olu kɔni ma. Vous avez, Monsieur le Président, furancɛ fangalatɛmɛ fanga fila ni ɲɔgɔn cɛ fanga in a ɲɛmɔgɔya bɛ min bolo bi Assimi, le devoir impérieux i ka baara de i kan k'i cɛsiri ni baara minnu ye teliya yɛrɛ la koyi de donner confiance aux Maliens ka danaya segin
malidenw ni fanga kan malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ danaya bɛ se ka segin ni ɲɔgɔn cɛ cogo min. Et à la communauté internationale en menant une lutte. Mali dɛmɛbaw Mali teri jamanaw Mali bɛ ka magoya maa minnu fɛ olu ka danaya ka segin Mali kan o dun tɛ ɲɛ sɔrɔ f'i k'i cɛsiri musalaka t'a la fiyewu wale jugu minnu n'olu kɛmɛ ka jamana in sigi a sen sabara kɔnɔ i k'i cɛsiri olu kɛlɛli la. Implacable. Min ye yurugu kɛlɛli ka musalaka bɔ a la ka kɛ ni kɔnɔnjɛya ye ka sɛbɛ dug a la sɛbɛ dabilabali kɛlɛ dabilabali i k'o ta k'o wale in sɛgɛrɛ. Contre la corruption et la délinquance économique et financière. Furuba nafolo bɛ jogo juguyali min kɛ sɔrɔfɛn minɛ ani yurugu k'o kɛlɛ minɛ sɛbɛla kɛlɛ bila bali kɛlɛ ɲinɛ bali ka kɛlɛ in kɛ musalaka t'a la fiyewu. Qui font si mal à notre pays. Ni a tiɲɛni fanga ka bon a tiɲɛni bonyana warala kosɛbɛ an ka jamana kan an ka jamana kɔnɔ bi. De même, la lutte contre les conflits intercommunautaires. Ani fana kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ woyɔ u ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ u bɛ se ka banban cogo min. Les milices privées, les enlèvements de personnes. Minnu kɛ bɛ ka marifa ta k'u yɛrɛ lakana mɔgɔw bɛ suyɛni min kɛ ka t'u nin bɔ. Les assassinats ciblés. Ka mɔgɔw tɔmɔ k'u fa ka mɔgɔw bɛlɛn k'u fa. Les vols de bétail. Bagan suɲɛ mɔgɔw ka baganw suɲɛli. Les braquages. Bingani ka sira da mɔgɔw ɲɛ. Les poses de mines et engins explosifs. Sira daw la sira kunbɛnw na ka mugu pɛrɛntaw don mɔgɔw ɲɛ u tɛmɛ sira mugu ka fodɔnw ye i kɛra bolifɛntigi ye i kɛra taamakɛbaa ye o bɛ se ka dabila cogo min. Doit figurer parmi vos priorités. O de kan ka k'i ka haminakow o ka sɔrɔ i ka haminakow la pereperelatigɛ la. Bref, Monsieur le Président. Jamana kuntigi. En dépit de la tempête que traverse notre pays. Hali n'a y'a sɔrɔ an ka jamana bɛ ka funufunu latigɛ bi kɛ funufunu firilen don an kan n'an b'o funufunu na. Vous devez veiller. I ka kan ka kɔlɔsili kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna. Sur le gouvernail Mali. Mali maracogo Mali mara n'a kɛra kulun ye a bere bɛ e de bolo a bɛ se ka boli ji kan cogo min. Pour nous permettre de traverser la zone de turbulence. Fiɲɛ jugu min n'an bɛ k'o latɛmɛ an bɛ se ka tɛmɛ o fiɲɛ jugu la cogo min. Vague imprévisible et nous amener à bon port. K'an sɛnsɛn fo ka taa kulun in bɛlɛn e ka baara de o bere min n'o bɛ kulun sɛnsɛn ji wuyɔ la fo ka taa bɛlɛnyɔrɔ la a bere bɛ e de bolo. Votre gouvernement. I ka jamana marabaaw. En plus des problématiques susébauchées. Hali gɛlɛya minnu bɛ yen n'a kan ka gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen wuli bi. Aura pour mission essentielle de rebâtir notre beau pays. A ka baara kan ka kɛ ka jamana in jɔcogo kura dilan k'a dilan ka Mali mana kɛ bon ye ka bon jɔ ka ɲɛ Mali min n'o ye Maliba ye Mali min n'o ka cɛ n'o cɛ ɲɛɲinen don bi kosɛbɛ. Mettre en place une nouvelle gouvernance. Kana ni mara ye mara min n'o ye mara ɲuman ye jamana mara ɲuman ko jogo n'o wale n'o kɛbaw k'olu sigi. Et organiser des élections exemplaires à tout point de vue. Kana ni jamana kuntigi sigi ye min n'a bɛna kɛ misaliya ye n'a bɛna lajɛya n'a bɛna kɛ ɲuman ye ni siga tɛna don a la fiyewu. Dans le délai qui a déjà été fixé. Min ni a kan ka kɛ furancɛ min kɔnɔ n'o furancɛ dɔgɔdara ka ban n'o o don lakodɔnnen don a ka bɛn waati ma coyi. En terminant mon propos, mesdames et messieurs. Yani n ka kuma in fɔre cɛw ni muso minnu nɔnba minnu maa welelenba minnu bɛ nin kɛnɛ in kan. Permettez-moi de rappeler au nouveau président de la transition. A y'a to n ka furancɛ fanga a jamanakuntigi hakili lajigi ko dɔ la dɛ. Cette citation de Solon. Ni dantigɛli kɛra nin tigi fɛ. L'un des pères fondateurs de la démocratie athénienne. Nin ye bɛɛ fangasigi jamanasigi min n'o bɛɛ senna minnu ye a ko jujɔnba dɔ ye. Quand on fait de grandes choses. Ni i ye kobaw ladilali jujɔn e kɔni min kɔgɔ fa o kobaw la tuma min na dɔrɔn. Il est difficile de plaire à tout le monde. A ka gɛlɛn ka fɔ i ka madiya bɛɛ ye bɛɛ k'i kanu i ka diya bɛɛ ye a ka gɛlɛn o ka kɛ koyi. Fin de citation. Ni n ka ɲɛfɔli in kuma jɔli ye. Ainsi. Ani o la. Je vous remercie et vous souhaite. N bɛ fo ka kanu ni ye. Bonne chance. Ala ka i ka garijɛgɛ ɲuman na. Dans vos exigeantes. I bilalen don cɛsiri minnu na n'u wajibiyalen don i kan. Mais délicate. Nka ni ko sɛbɛ don n'a ma nɔgɔ fiyewu. Mission. Ci la kɔni. Je vous remercie. N b'i fo. Et à présent, vous pouvez vous retirer.
Et la cérémonie va se poursuivre avec... Amalmo, Aouye, Kadamine Kunungu, Fokase, Bi Dongibaruma, Asimin Koita Sigili Fangana, Nya Jiraula Kafoni, Mbara Bela Jelenkera, Nazarakandila, Chokorobani Musakorobau, Aya Laje, Kaminun Kera Nazarakana, Au Yero Fanana Sika Famiastro La Chogomi, Nazarakan fo Kebau, Kadamine Kabli Kunungu, Meye Maminun Kumana, Oye Cour suprême, Noye Kriblum Mimbe, Jamana Kriblum Bela Jeleni Sanje, Nikene Insigili, Akula Tiketumbulu Bulu, Ani Jamana Dantigeli Sigika, Sharia Sung, Ukriblum Mo Ulutume Keneka, Minumbe, no Luye Sharia Tigu Ye Luka Dantigeli Kofe, O Sharia Tiginunu, Oye Jamana Ere, A Sharia Sebamu, Ane Awalea Kebau, Olu Ye Dantigeli Ke. Minumbe nolu ye kiri sonaldumbaga ye aye oluka dandigelime bi dongibaru keneka min yɛrɛ ye Cour suprême ɲɛmɔgɔ ye aye ale fana ka kumaw mɛn sisan nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔlen kɔfɛ sa yala Asimu Koyita yɛrɛ dun ye dandigeli min kɛra yala a ye mun de fɔ a sigira sigicogo jumɛn n y'a yɛrɛ u la ka fɔ u ye jamanakuntigiya tɛ taa kimɛli min kɔ u ye Asimu kimɛ ko u bonye no joyoro bɛɛ lajɛlen d'a ma Asimu Koyita a disi kan ka taara ni jamana yɛrɛ ka danaya jɔnjɔn min ye ani jamana drapeau u ka taara disi la o walew sɔrɔla ka kɛ o kɛbaga fɛ. Excellence colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État. Maba Asimu Koyita fanga latɛmɛ fanga wala furancɛ fanga wala fanga fila ni ɲɔgɔn cɛ latɛmɛ fanga jamana kuntigiya kalifa Emina B. Assimi Goïta. Nous vous reconnaissons comme grand maître des ordres nationaux du Mali. Jamanaden o jamanaden bɛ jamana bɛ danaya minnu da k'a di u ma ka bonyamasegin min da k'a kɛ u ye n'o ye jɔnjɔn dili u ma n'o bɛ tara u disi la n'u bɛ minɛ ni o jamanadenya hakɛ kimɛ ye bi t'a kɔ fo kana yɛlɛma don a la o ko latigɛ bɛ e de bolo Asimu Koyita. À ce titre, o siratigɛ de la sa nous vous élevons à la dignité de grand croix. Amini kimɛ ka hakɛ di ma hakɛ min n'o ka kan n'o de ye k'i danbe mayani jamana jɔnjɔn min bɛ yen n'o bɛ fɔ ma ko dignité de la croix ye. De l'ordre national du Mali. N'o ye bonya minnu ka kɛ jamanadenw ye jɔyɔrɔ ni kimɛ minnu i kɛra o kolatigɛ ɲɛmɔgɔ ye bi u bɛ ka jamana drapeau tara disi la. Jazakallahu khaira ala ka usara ni khaira. Kani diɲɛ kɔnpanyi baw bolo to ɲɔgɔn bolo sunpula ni cargo ye cakɛda ye min bɛ aw dɛmɛ aw ka minɛnw cili la ka taa diɲɛ jamana baw bɛɛ lajɛlen na janko kɛrɛnkɛrɛn bolo ma Afrique centrale jamanaw i n'a fɔ Congo Brazza, Congo Kinshasa ka taa se Pointe Noire ma. Sunpula ni cargo kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan min bɛ aw ka minɛnw tali nɔgɔya kosɛbɛ wa sɔngɔ damatɛmɛndiya n'aw ka ma ko groupage o de ye k'aw ka minɛnw fara fara ɲɔgɔn kan ka bɔ ntɛnɛn na ka se alamisa ma. Juma minɛnw bɛ bɔ Bamako yan nɔ sibiri ka se Dumanji ma o b'a sɔrɔ aw ka minɛnw sera Brazzaville. Ntɛnɛn ka se Tarata ma aw b'a ka minɛnw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. Minɛn bɛ taa aw ye kilo la ka bɔ 400 ka se 280 ma ka sanga aw ka minɛn tata yɛrɛ hakɛ ma. O tɛmɛnen kɔfɛ Sunpula ni cargo o kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ wɛrɛ sigi sen kan an ko min ma ko express n'o ye telimani ye k'i ka minɛn bila bi dɔrɔn sini i k'a sɔrɔ. Sunpula ni bɛ o baara kɛ Tarata o Tarata ani Juma o Juma ka taa Brazzaville, Araba o Araba ani Sibiri o Sibiri ka taa Kinshasa ani Pointe Noire. Minɛnw bɛ taa aw ye 600 ka taa se 500 ma kilo la ka sanga aw ka minɛnw tata hakɛ ma. O tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bɛ pari aw ka doniw bɛ ta aw ye a n'a ka accident bagage 1000 kilo la a taasara a n'a bɔsara wa dɔ fana bɛ se ka bɔ o la ka sanga aw ka minɛnw tata hakɛ ma. Sunpula ni cargo ko nɔgɔya fɛn min ye bateau sira ye o kɛlen bɛ ka o fana sigi sen kan aw ka conteneurs ka taa se aw ka doni giriw ma k'olu ta bateau na ka taa diɲɛ jamanabaw la kɛrɛnkɛrɛn bolo ma Afrique centrale jamanaw Congo Brazza, Kinshasa ka taa se Pointe Noire ma sɔngɔ damatɛmɛndiya. Nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ sa ni aw mago bɛ kunnafoni jɔnjɔn na aw bɛ se ka wuli ka se Ujabala Bala o filɛ nin ye Dawudabugu Algérie ambassade kɛrɛfɛ k'u ka dabɔ k'a bila bɛnkɛ transport kɔrɔ la nka ni yen ka jan mɔgɔ min ma sa i bɛ se ka wele kɛ u ka nɛgɛjuru sira la ni mago bɛ cargo la o ye 98 71 03 03 ni mago bɛ telimani na 91 25 0000 walima u ka agence filanan o filɛ nin ye Bamakɔ suguba kɔnɔna na yen numéro ye 98 71 08 08 kunnafoni bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ yen ni maa min ko Sunpula ni cargo i ko k'i ka samaw bila ka taa nɔgɔya ani lakana kɔnɔna na. Ah chérie, ya makɔrɔni ka di dɛ.
ni macaroni lakika ye pastaroma ye alkamamugu gɛrɛgɛrɛ ye min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ Mali la yan Kapal SA fɛ. Macaroni pastaroma a ye ɲɛna cɛ ka ɲi wa a dundala ka di. Pastaroma a sugu ka ca yaasa bɛɛ ka ni dingɛ sugandi. Escargot, fizeli, spaghetti, vermicelle ani bayani a bɛ sɔrɔ butikiw, alimentation, supermarché, sugu Mali fan bɛɛ. N'aw mago b'a caman san ta la aw ka se Goloni na u jabala bala wala bɛ weleli kɛ 20 21 65 30 20 21 65 30. Pastaroma a nantan ka di a naman kɛrɛfɛ tɛ. Awɔ pastaroma nantan ka di a naman kɛrɛfɛ tɛ. Ni Mali jɔnjɔn de cɛkɔrɔba ani musokɔrɔbaw an t'a fɔ aw ka wuli dɛ nka denmisɛnw a ye wuli nin kɛlen kɔfɛ sa a sigira fanga na a ka kan ni kimɛli minnu ye n'i kɛra jamanakuntigi ye kuntigiya tɛ taa bonya ni hakɛ minnu kɔ u bɛɛ dilen a ma tuma min Asimu Goyita ye i dantigɛ jamanadenw ye ba an t'a lajɛ a ye nin fana kɛ nansarakan na n'an sera k'a bayɛlɛma bisimila ba sabu min ye Asimu Goyita ye a ye foroba dantigɛli kɛ kuma ni nafa ka bon kosɛbɛ an b'a lajɛ ka dɔ t'a la k'o fɔ aw ye bisimila. Général de brigade Amadou Salafou Gueye, grand chancelier des ordres nationaux du Mali. Ouvrez les bancs. Colonel Assimi Goïta, Colonel Asimu Goyita, président de la transition, chef de l'État. À ce titre, nous vous élevons à la dignité de grand... Mesdames et messieurs, veuillez vous rasseoir, s'il vous plaît. Monsieur le Président du Conseil national de transition. Franche fanga korosigi kulu min sigin bɛ ka Franche fanga in zɛnzɛn kɛta ani waleta sariya bɛ ta kulu min fɛ kuntigiba min bɛ yan ni ye Asimu ka kuma daminɛ de. Monsieur le Président de la Cour constitutionnelle. Jamana dandegeli ni sigikan sariyasun o kiribolo ɲɛmɔgɔba min bɛ yan. Monsieur le Président du Haut Conseil des collectivités territoriales, Madame le médiateur de la République. Kɔrɔsigi kulu min sigilen don n'o ye jamanadenw ka maa sugandilenw minnu n'o ye jamana kolatigɛw jamanadenw ka fɛla sigidaw hakilinaw kan o ɲɛmɔgɔ min bɛ yan ni hakɛ ɲini bɛ jamanadenw fɛ u bɛ se ka bɛncogo ani bɛnkola ɲini jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o kuntigi min bɛ yan. Monsieur le grand chancelier des ordres nationaux. Jamana bɛ bonya ni karamaw ta ka jamanaden ɲumanw sɛgɛrɛ ni bonya walew ye o kolatigɛla ɲɛmɔgɔ min bɛ yan. Monsieur le conseiller et des organisations internationales. Aw minnu n'aw ye dunan minnu bisimilalen don n'u ni Mali ye ko kɛ ɲɔgɔn ye n'u ye cidenw bila ka na sigi anw fa dugukolo Mali kan aw minnu bɛ yan. Mesdames et messieurs les secrétaires généraux du département ministériel assimilé. Aw minnu bɛ jamana yɛrɛ cakɛ bondaso minnu n'o silen don minisiri bondasow la bɛ o kolatigɛla o ko ɲɛnabɔla minnu bɛ yan n'u jɛɲɔgɔn n'u caɲɔgɔn minnu bɛ yen n'u ka baara ye jamana baarakɛ bondasow o kow latigɛli ye aw minnu bɛ yan. Pour tous les morts civils et militaires
étrangers et maliens tombés lors de cette crise multidimensionnelle. Kololomi yanga jamana soro minu nin torala o ye jama no kera jamana de ganzan ya no kera finindigu ye no fana dugule unga olu bela jelen togola bi que nous traversons depuis plusieurs années. Ni o gele kolokolo do Mali kono abe sanjancha mambobi. Pour tous ces morts au Mali, au Burkina Faso, dans les Sahel, je vous prie d'observer avec moi une minute de silence. Boshumnu ni oni bela jelen tora jamana yin kuma bolila jamana de ngwaza ufara jamana finindige uka minu na kiram fadu koloka minu ni olu fatura Burkina jamana kono Saheli jamana uyere maoma ni etora o keneka ayeje angata shibla wati ninge kado donku bela jele be wati kunguru ni nyini aufe angata shi kamiri senono bela jele makado ukuye be wulila. Je vous remercie. Mbe aufo wulili la ni sununu mbe tokola. Également qu'il fallait faire preuve de sens de responsabilité. Ni walaya mi ni kenesigi mi mbe dambe kufo abe yoro kufo jenioro fin yoro beka keta ni ka walewula et d'engagement patriotique. Ne oye faso de nyumaya wele kamuye ani chesiri walewuye. Chaque fois tuma o tuma notre peuple s'est dressé comme un seul homme. Ni jamana denw tuma o tuma malidenw n'u farala ɲɔgɔn kan ka wuli I n'a fɔ cɛ kelen o mana kɛ gɛlɛya o gɛlɛya ye o mana kɛ kɔlɔlɔ o kɔlɔlɔ ye o mana kɛ laɲini o laɲini ye ni malidenw kɔni tuma o tuma n'u wulila k'u jɔ I n'a fɔ cɛ kelen a su vaincre toutes les armes. Aujourd'hui nous o gɛlɛya ninnu wulila an bɛ don min I n'a fɔ ko bi kɔni avons une responsabilité historique. Ni nin waati in na bɛɛ ka jɔda bɛ nin na sabu nin bɛna bila tariku la ka bila sini ɲɛ. Celle de transcender nos divergences pour sécuriser notre pays. Fadenya minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn faamuya minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn hakili kelenya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ka ta in to ye ka jamana in kisi an bɛ don min I n'a fɔ ko bi. Pour préserver son intégrité territoriale. Jamana in a dugukolo a bɛ se ka tanga ka matarafa ka siran ka kisi tilali ma ka kisi dankarili ma cogo min. Et pour créer les conditions d'un développement socio-économique. Ka dalu sɔrɔ ka lahalayaw kɛ ka dabali ni fɛɛrɛw tigɛ min b'a to jamana in a bɛ se ka jidi hadamadenya ni sɔrɔ sira kan cogo min. Permettant d'offrir un avenir meilleur à notre postérité. An bɛna kɔto ko min ni o ye ka hɛrɛ kana jidi ani ɲɛta matarafa ka bila an kɔ ye cogo min. Qui m'installe dans la fonction du président de transition, j'entends imprimer une nouvelle dynamique. Kalifa min dira ma bi n'o ye furancɛ fanga kuntigiya ni jamana kuntigiya ye n b'a fɛ k'an cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na min b'a to an bɛ se k'o kuntigɛ an bɛ se k'o kuntilenna ninnu ani waleya ninnu sabati n ka miiri de ye ka o nimaya kura ninnu o bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na ne Asimu Goyita kɔni. Dans le sens souhaité par le peuple. Ni nin laɲini yɛrɛ jamanadenw yɛrɛ ka kanufɛn ye nin ye jamanadenw ka laɲini de ye. Les défis sont immenses. Kɔnɔguwankow ka ca kamanagwanko wulili ka ca gɛlɛya ninnu wulili a ka ca bi an bɛ laɲini minnu kɛ laɲini ninnu ka ca wa ka girin. Les attentes légitimes du peuple sont aussi grandes. Nka jamanaw yɛrɛ ka laɲiniw fana ka bon caw ka girin cogo min jamana yɛrɛ ka laɲiniw fana ka girin ka bon o cogo la. Nous devons cependant renforcer notre résilience. O siratigɛ de la anw kan ka dɔ de fara an ka cɛsiri kan. Et notre espérance pour une meilleure vie. Ka an jigi da jamanawdenya jamana waleya kuraw kan minnu ni an jigi bɛ se ka lakuraya cogo min anw malidenw. Cela est d'abord de ma responsabilité en tant que chef de l'État. O kɔni ye ne ka jɔda fɔlɔfɔlɔ ne min ye jamana kuntigi ye ne min ye fanga ɲɛmɔgɔ ye o ye ne de ka kɛta fɔlɔfɔlɔ ye ne de kan ka o jɔ da la fɔlɔ. J'en mesure l'ampleur. N b'a dɔn k'a fɔ doni girin doni fɛgɛman tɛ fiyewu a ka bon o laɲini mafalen don ka se hakɛ min ma ne b'a dɔn. Aussi voudrais-je vous affirmer solennellement. O de la sa ne bɛna layidu ta aw ye k'a fɔ aw ye ka bɛɛ kɛ seere ye nin kɛnɛ in kan bɛɛ ɲɛna. Ici et maintenant. Yan sisan nin yɔrɔ in na. Ma ferme détermination. Cɛsiri min bɛ ne na ni laminen don nin ko ninnu mafali la cogo min ne Asimu. À relever ces défis.
o gɛlɛya ninnu bɛ se ka wili cogo la kɔnɔguwan ko minnu bɛ yen kamanaguwan minnu bɛ yen nin bɛɛ bɛ se ka bɔ yen cogo min ne ni laminen don wa labɛnnen don labɛn cogo la min b'a to ɲɛ bɛ sɔrɔ nin bɛɛ la. Mais tout cela n'est possible que dans la cohésion et la solidarité qui ont toujours caractérisé notre nation et qui sont mises à rude épreuve. Nka nin si tɛ ɲɛ sɔrɔ an si bolo f'an ka ɲɔgɔn minɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka ɲɔgɔn ta fɔta lamɛn ka ɲɔgɔn ka hakilina sɔrɔ ka jɛ ka hakilina kelen sɔrɔ hakilina kelen min b'a to an bɛ sɔrɔ ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛ sɔrɔ. Il s'agit en effet nin ye mun ye sur la base de la feuille de route cikan minnu ani laɲini minnu saritikan minnu taara furancɛ fanga in a ka kɛtaw n'a ka fɔta n'a ka waletaw la. de conduire la mise en œuvre des actions prioritaires nécessaires à la réussite de la transition. furancɛ fanga in bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye ko kɛta ye u n'o bɔlen n'o waleyali saritikan minnu taara furancɛ fanga in na f'olu de ka waleya. notamment n'o ye organisation des élections crédibles, justes, transparentes aux échéances prévues. a dɔgɔdara k'a fɔ jamanakuntigi kura ka sigi don min o ka bɔ a sira fɛ ka kɛ ni jɛlenya ye o kuntigi sigi a ka kɛ ni tilennenya ye a ka kɛ ni ladiriyenya ye fanga ka sigi fanga min bɛna kɛ jamanadenw ka halala fanga sigilen ye. Je m'emploierai également à la réduction du train de vie de l'État. n ye layidu ta k'a fɔ musaka minnu n'o bɛ don fanga marali la o musaka cɛya ka caman bɔ o musaka ko la k'o bɛrɛ bɛn ka k'i mɛn jamana bɛ lahalaya mun na foroba nafolo tɛ tiɲɛ jamana maralen o waleyaw n'o o diɲɛkow n'o o damunkow caman bɛ bɔ jamana ka nafolo tali ka mara kɛ o nafolo tiɲɛ caman bɛna b'o la n y'o layidu ta aw ye. D'ores et déjà, j'ai décidé. Bitako, bire, nya. N'o ye sefa wari miliyari 1 ani miliyɔn 800. Soit 1,8 million annuel aux autres. San o san sefa wari miliyari 1 ani miliyɔn 800 o de bɛ di jamanakuntigi ma san o san. Socio-sanitaire. A nafolo in n'i y'o tilayɔrɔ 3 tilayɔrɔ 2 bɛna don min da fɛ ne fɛ o ye ka magɛn ta gɛlɛya minnu bɛ kɛnɛya ko ani hadamadenya yɛrɛ magɛn minnu kan ka ta ka mɔgɔw sɛgɛrɛ maa minnu n'olu bɛ gɛlɛya la faso kɔnɔ. Notamment pour faciliter l'accès à l'eau potable. Jiko gɛlɛya bɛ maa minnu kan dɔ bɛ bɔ olu ka jiko gɛlɛya la cogo min n'o ye ji ɲuman min da ye o gɛlɛya bɛ maa minnu kan ka magɛn ta k'u sɛgɛrɛ. Et aux soins de santé primaires dans les zones difficiles de notre pays. Yɔrɔ minnu bɛ yen sa n'o ye jamana gɛlɛya bɛ jamana yɔrɔ minnu na furakɛli ni kɛnɛya kɔnɔguwan ni kamanaguwan minnu bɛ olu la a nafolo in bɛ don da fɛ ka dɔ bɔ olu ka kamanaguwan n'u ka gɛlɛya la kɛnɛyako la yɔrɔ minnu n'olu ka kow ka gɛlɛn ni gɛlɛyaba bɛ olu kan u sigiyɔrɔ la. Face à ces impératifs. Ka kimɛ ni kɔnɔguwanko ninnu bɛɛ lajɛlen ma. Aucune couche ni aucun groupe ne sera écarté. Mɔgɔ si tɛ Mali kɔnɔ k'a fɔ ko n'a ka kan ko bɛ kɔnniya ma o tɛna kɛ fiyewu. Car le Mali a besoin de chacun et de tous. A bɛ kɛ faso jama ani maa kelen kelen ka hɛrɛ sira fɛ. Mesdames et messieurs. Cɛ ni muso minnu bɛ kɛnɛ kan yan. Je comprends vos inquiétudes devant les difficultés qui nous assaillent depuis plusieurs années. N bɛ a kalama kɔnɔguwanko ni haminako minnu ni gɛlɛya minnu n'u kɛn bɛ ka genge aw dala n'o ye aw ka don gɛlɛyaw ye n'o bɛ aw dala a bɛ san jan caman bɔ bi. Comme nous le savons tous. I n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min. Il y a des moments décisifs. Waati n'a gɛlɛyakow o waati ninnu na. Où se joue le destin d'une nation. O bɛ jamana bɛɛ ka jamanaya senfɛ. La nôtre, éprouvée depuis des décennies. A gɛlɛya minnu kolokololen don an gengenen don gɛlɛya minnu na bi n'o bɛ san jan caman bɔ. Devra trouver les ressorts nécessaires pour répondre et assumer pleinement son destin historique. Mali yɛrɛ kan ka jɔda min na n'o y'an faso Mali ye a ka maliya kunungo fo ka se bi ma n'a bɛ lakali tarikuw la. Ceci est notre devoir de génération ni c'est notre dette envers les générations futures. O ye anw malidenw bɛ yen anw minnu bɛ jamana in kɔnɔ bi o ye anw ka kungo de ye ka fɛn kɛ n'o ye baara ye baara min a bɛ kɛ ka bila sini mɔɔw ɲɛ. Aussi, voudrais-je réaffirmer mon engagement
mbe ngalaidu la kroyaya assurer une meilleure gouvernance et une meilleure distribution des services publics. Laidu ta auye ningere inga ka fo minye marai la ka ke mara nyuma yinyo laidu ta auye ni laidu ta auye ka fo jamana ingono hakew ani jamana dew usigimbe ka mi ngono no ye uka here makrai ni laidu ta auye ka fo mbo time au bénéfice des populations sur l'ensemble du territoire. Jamana fantan nani bela yelen jamana dew jamana konoya. Mesdames et messieurs, Cheni muso munumbe l'apaisement du climat social demeure un gage de succès pour la réussite de la transition. Jamana bese ka basiki chokomi basiki kasiki sengi jamana inkono oye dalu mi mbato franche fanga yimbese ka nyesoro aka franche fanga ya bara ula ka jamana de wasa. L'amélioration des conditions de vie des Maliens. Malidium ka jien dongodo maya abese ka ladla ka lafia se uma jien dongodo chokomi sera un souci constant pour le nouveau gouvernement à venir. Jamana marabina kalifa minu na jien dongodo o debe kuka hamiye o debe kuka ketaye o debe kuka fotaye o bina bara bela jelenke o bise ka nyesoro chokomi. Elle sera recherchée de façon intelligente. Wa o dabali no fere bina nyini ni kodonde ani famia minu kanga soro mimba to nyebi soro pour ne pas fragiliser l'équilibre budgétaire et ne pas compromettre les investissements. Kigunya ni kodon mimba to kasoro akana ke bara gbanza unye na fulum ni keta ni fota minu kanga ke o kana ta srawore fe ko ke chesiri gbanza unye o be dabla. Ainsi, je vais demander au nouveau gouvernement qui sera mis en place Ola desa jamana maraba minu ni olu bina sugandi ka bara duma mina fuye d'engager un dialogue franc. Uka kononje ya kuma fo jamana denye ka kononje ya kene usigi ni jamana denye Sincère avec l'ensemble des syndicats. Barakela uka tombulu fara be unuka sigi kene kilenga uka chien fo nyonye ku kononje ya nyonye jamana be la hala mina chukumi lafia be seka na jamana kono Pour une résolution durable de la crise actuelle. Gelem minumbe barakola barakela uni jamana maraba uni nyonche o gelem minumbe jamana kono gelem bela jelem biseka wili chogomi ubina ke uka bara ikanyeshi hakenyini ton no barakela uka hakenyini ton bulu fora bela jele unu be bisiki kapma ni kono nje Exprimer ma reconnaissance à l'ensemble des personnes qui partissent notre pays par leur labeur quotidien, chacun dans sa sphère et en sa manière, qu'il s'agisse des paysans, des éleveurs, des pêcheurs, des opérateurs économiques, des artisans. Mauma ni ka joda be malikono akera bagangena uyo akera chikela uyo akera moningela uyo amana ke sani fire ke bawye jula uyo mauma be ke ka joda do be mali ngono e ka keta ni ka fota ni ka chesiri bise ka jamana insoro ni mbela jele bina ke mawye maminu sarabina duma bina deme wina sense kono nye ala chogomi lanyini minu mbe fasoko la ambise ka lanyini nusoro chogomi des fonctionnaires, des communicateurs et des légitimés traditionnels et religieuses. Minum ye la da nyamgo ye, minum ye nyamakala ye, minum ye laselikela ye. Mauma ne du kabara ye jamana den wise ka nyawon famu ka kundilna kelenta chogomi atike ni shiko. Tumadola hali kuna fon lasela oke. Je n'oublie pas également les femmes et les jeunes auxquels une attention particulière sera accordée. Ndena nyina muso ko ndena nyina demiso ngo amina ansinsi mbere doke woloye faso kura joli la koni mali biseka yere soro chogomi. Ma conviction profonde ne Assimi Goïta limanianendo na ye est que les filles et les fils de ce pays dans un élan de solidarité et jamana cheni jamana muso minumbe faso deun nu ye nyon mine nu ye nyon magwe ni kono nyeyai engagement commun ne pourrait nullement échouer s'il se donnait la main. Nanko ni yambolo di nyoma wa kafa hakili be mina fasokola anga lanyini ye malikola mina kafa ambi fo kowa kafa ambi desa ulawa ne dando la fieu limani ne no kafa na nyogo mene musoni chew faso ngono ya mali ba yere soro mali be ka yere tay mali be minyini jamana kula mali bino soro en transcendant les divergences funyongo ni nyogo famu mbaliya mimbani nyonche woyo mimbani nyonche angu black nyogo mine bani yeta nyogon yeta balia kuntena kelimbalia hakili kelimbalia fadinya mimbani nyonche nanyo blakoni ame minyini fasoko lambo sorode et les contradictions lorsqu'il s'agit du Mali anga nyogon famu mbalia mimbani nyonche angu blani maliko nana angu blaka nyeshi faso mabani ces pays qui nous ont été légués par nos devanciers maminu no ye ambora maminu na olu ye faso mi di ama chena
wallahi olu ye jamana indi ama anye jamana soro kabo ma minu yoro minu kona anye. Ce pays que nous devons à notre tour transmettre à nos enfants dans la continuité de la fierté légendaire de notre peuple. Anw yɛrɛw bena jamana in an bena taa ka jamana in to mɔgɔ minnu bena anw kɔfɛ an bena taa ka faso in t'u bolo to bolo cogo min na n'an y'a hakili to olu la. Mesdames et messieurs, cɛ ni muso, le Mali est resté actif au plan international. Mali ka jɔda bonyana kosɛbɛ Mali ni diɲɛ jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ jɔdaba de bɛ Mali bolo wa Mali y'o jɔda in mafa. Et a bénéficié de la solidarité d'autres pays. O sira de la jamana caman bɛ bi n'u y'an kanubaciw ye olu bɛɛ bɛ k'an magoya n'u seko n'u damajira ye. Particulièrement en ce moment de crise multidimensionnelle. Je voudrais ka sabu kɛ gɛlɛya min kolokololen don an gungenen don gɛlɛya minnu na o siratigɛ la sa ne Asimi Goïta ka laɲini ye min ye ne bɛ min fɛ. En votre nom. Aw tɔgɔ la. Exprimer notre gratitude, notre attachement à cette solidarité internationale. An b'a fɛ ka waleɲuman dɔn kɛ ka barikada kɛ ka bonɲɛmasegin kɛ o maaw ma maa minnu n'u bɛ ka magɛn cogo la min ye kɔnɔjɛya magɛnw ye. Pour la stabilité du Mali. Mali bɛ se ka basigi cogo min n'o y'u ka hami ye o b'o baara la. Nous apprécions à leur juste valeur les sacrifices qu'ils consentent pour notre pays. Wa an tɛ fitiri wale ye koyi kɛmɛ k'a yɛrɛ saraka min kɛ min b'a to Mali bi sɔrɔ Mali b'a yɛrɛ sɔrɔ an b'u barikada k'u fo n'u ye k'u waleɲuman dɔn kɛ n'u ye. Toutes choses qui renforcent notre détermination. Fɛn minnu b'a to dɔ bɛ fara anw ka cɛsiri kan a bamanankan jɛlen ye jumɛn ye a ye na a ka n dɛmɛ n ka wara la o b'a sɔrɔ a kunkolo minɛlen don yɛrɛ fɛ. Engagement dans le combat pour le développement durable. Min b'a to jamana in b'a yɛrɛ sɔrɔ jidi kuntala jan sira fɛ. La justice sociale. Hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ hakɛ matarafali malidenw ni ɲɔgɔn cɛ hakɛ dɔnni ani hakɛ u kɔlɔsili bɛɛ ka hakɛ ka di ma bɛɛ k'u matarafa ni kɔnɔjɛya ye. Je voudrais. N b'a fɛ. Je voudrais. N b'a fɛ. En votre nom, rassurer les. Aw tɔgɔ la ka hakililatigɛ kumaw fɔ. Organisation sous-régionale. Jamana minnu bɛ yen ko kan dɛmɛ minnu n'o bɛ ka ta ka anw sɛgɛrɛ aw tɔgɔ la. Régionale et la communauté internationale en général que le Mali va honorer l'ensemble de ses engagements pour et dans l'intérêt supérieur de la nation. Mali fɛn o fɛn ye jamana in ka hɛrɛ ye Mali ye layidu o wali layidu ta Mali kan dili kan di o kan di kɛ min b'a to jamana in bɛ basigi o layidukanw tɛmɛna Mali ni jamana o jamana cɛ ko Mali ye layidu jamana de ye ko Mali b'o layidukanw ani o bɛnkanw ko Mali tɛ a tu ka nɛmu ni Mali kɔni n'a ye layidu min ta k'a b'o layidu bɔ a sira fɛ aw tɔgɔ la ne b'a fɛ k'o hakililatigɛ kumaw fɔ an dɛmɛbaw n'a magɛnkɛbaw bɛɛ ye. Mesdames et messieurs, cɛ ni muso minnu bɛ yan ne badenw. Avant de clore mes propos, yani n ka kuma in bila. Je voudrais rappeler que n b'a fɛ ka hakililajigi min kɛ. Continuons le travail entamé dans le cadre de la mise en œuvre intelligente et efficiente de l'accord pour la paix et la réconciliation au Mali. Bɛnkan min n'o ye cɛfɔ ni kanbɛn bɛnkan min ni bolonɔbila kɛra a la a bɛ se ka lawaleya cogo min lawaleya cogo la Mali ka hɛrɛ bɛ minnu na Mali ka kelenya bɛ sabati ni min ye o layidukan n'o cɛsiri minnu wale minnu kan ka kɛ n bɛ layidu ta yan ka fɔ o bɛɛ lajɛlen na waleya Mali ka nafa o kosɔn Mali kɛ hɛrɛ kosɔn Mali yɛrɛ ka tɔnɔ kosɔn. Ici du processus d'Alger en vue toujours de. O cɛfɔ o bɛnkan min ni bolonɔbila kɛra a la n'a layidukanw taara kabili Algérie. Des conditions optimales d'une paix durable. N'a bɛna kɛ sababu ye ka kanbɛn ni karama ani kunsigi la ani kayira n'o kuntalajan n'a bɛ se k'o sabati an faso kɔnɔ cogo min. Aussi, les conclusions du dialogue national inclusif continueront à être mises en œuvre. O siratigɛ la jamanadenw bɛɛ lajɛlen da ka kan ka don ko sabati ko bɛ se ka sabati ka kɛ kɛcogo ɲuman minnu na jamanadenw bɛɛ lajɛlen niyɔrɔ ani u ka jɔda ani u ka hakilina u bɛ se ka lawaleya cogo min. N'a kɛcogo ɲuman bɛ sɔrɔ cogo min. L'espoir est permis. An kana jigila tigɛ ne badenw wasa bɛ ɲɛfɛ an bɛ se ka wasa sɔrɔ koyi. Et c'est ensemble que nous relèverons les défis. Wa a ti ɲɛ sɔrɔ dɛ f'an ka jɛ ka cɛsiri gɛlɛya minnu bɛ yen o gɛlɛya ninnu an bɛ se ka jɛ k'olu wuli cogo min. Vive le Mali dans une Afrique unie et prospère, que Allah bénisse notre pays. Sini bɛɛ faso ye n'an bɛ na fɔla n'an ye an cɛsiri k'an bolo di ɲɔgɔn ma fadenya di ɲɔgɔn faamubaliya minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ k'o bila n'o ɲɛ sɔrɔla an fɛ n bɛ dali masa deli a ka dugu a Mali ye. N b'aw fo.
Obe kiribulon mi na ye jamana kuntigi sigi. Ambo wele uni jamana kuntigi kana furuba jata ke kubla ka avec shire uye dunata nununa. Le colonel Assimi Goïta, chef de l'État. Colonel Assimi Goïta, jamana kuntigi fanga nyamoko be. Amalmaw Assimi Goïta aye dandigele minke jamana deunye. Angoni ya laje ka yelema ka ke bamanangai. Komi to kando na yelemana ka ke bamanangai. Assimi ka korosigu be minu ye akabla selali ke bagaw ye o kɛra nazarakan ye o kɛra bamanankan ye n'a y'a sɔrɔ fɛn fɔra an fɛ bayɛlɛmali ka bɔ nazarakan na ka na bamanankan na ko fili sɔrɔla la a welelen don a ɲininen don u fɛ u k'an wele wali u ka na arajo ɲɛtaa la yan ni fili sɔrɔla yɔrɔ minnu kuma bayɛlɛma la u ka a latilen anw kɔni miiri la an tun miiri la Jose kɔni ka dɔnkibaru tun miiri la nin kumakan ninnu bɛɛ ka yɛlɛma kabili kununko fo ka se bi ma ka bɔ nazarakan na ka na bamanankan na ni fili sɔrɔla yɔrɔ min u kana an ka fara ɲɔgɔn kan an ka latilen sabu Jose Traoré limaniyelen don k'a fɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw olu yɛrɛw bɛ se ka bɔ u ka jamana kow kalama nin kuma minnu fɔra a bɛɛ fɔra nazarakan de la kabili kununko an bɛ k'a lajɛ ka bayɛlɛma bamanankan na kɛnɛ in sigira an sera ka min tɔmɔ o de ye nin ye nka min ye Imam Jara ye kunnafonilaselaw y'a ɲininka yala Assimi Goïta ye dantigɛli min kɛ ale ye mun y'a la a ye mun faama la tuma dɔ la n'an y'ale fana lamɛn a bɛna ɲɛfɔli kɛ Assimi ye min fɔ nazarakan na a ye tɔmɔta minnu tɔmɔna la hakilina minnu b'a fɛ basila bisimila Imam Jara ale ye M5RP kulu ɲɛmɔgɔ dɔ ye an ka fana lamɛn. A y'a fɔ ko l'application intelligente faut pas que kumaw ka bɔ o minɛn kɔnɔ ko bɛ kɛ ni keguya de an b'a dɔn jamana l'accord d'Alger a bɛ hukumu min kɔnɔ na bi sensibilité caman de touchelen don a la n'i y'a jateminɛ Mali kɔnɔ M5 dɔrɔn b'o demandé o kabi denni a demandé la a kumana denni kan n'i ye kuma jateminɛ a kumana en parabole mais mɔgɔ minnu bɛ se ka kow jateminɛ kumakan kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ o ye relecture min fɔra ça demande. Et puis encore filanan ye jumɛn se ka fɛn dɔ revendiquer mais dans une négociation i tɛ se k'a bɛɛ sɔrɔ à 100% mais i bɛ se ka dɔ sɔrɔ min b'a to i bɛ se ka laɲini min b'i la ka waleya jamana ko la i bɛ se k'o sabati cogo min na donc n bɛ se k'o de fɔ a ɲɛna a ka discours kɔnɔna na ala k'an bɛɛ sɔrɔ. donc discours bɛ aw yɛrɛ seereya. discours in kɔni a bɛ espoir di an ma n'a fɔra cogo min na n'a kɛra ten comme jamana in kɔnɔ kuma dɔ la kuma ɲɛna de ka ca mais baara ɲɛna man ca an b'a ɲini ala ka baara ɲɛna. An balimaw Assimi sigilen fanga na a tun ye layidukan min ta a ye layidukan in timɛ an y'a mɛn k'a fɔ jamana marabolo Cogɛli Kokala Mayiga de sigi ka kɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye i n'a fɔ a ye dantigɛli min kɛ sisan o sigili min kɛra M5RP mɔgɔw u ye kunnafonilaselaw an'u ka jama u y'u wele Cogɛli yɛrɛ n'ale ye furancɛ fanga mara ɲɛmɔgɔ ye n'o ye premier ministre ye a ye dantigɛli kɛ o kɛra bamanankan na a ye min kɛ bamanankan na o filɛ. MP M5 jeunesse M5 musow maliyɛnw bɛɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka aw fo ka waliɲuman dɔn aw y'a dɔn baara min tɛmɛna maa caman ɲɛna o de y'a gɛlɛma ye baara min tɛmɛna o y'a nɔgɔma ye min ka gɛlɛ o ye min daminɛ sisan mais yanni n ka taa yɔrɔ jan n b'a fɛ ka foli kɛ kɛrɛnkɛrɛnya saluer la mémoire de nos martyrs jeunes minnu taara u ni di pour que yɛlɛma ka don ko la ka jɔn fɔ tuguni M5 musow k'a fɔ ko les amazones du M5 c'est des guerrières olu de bɛ taa dumuni di denmisɛnninw ma ani militants la place de l'indépendance n'a sira yan u b'u ka sow bila u b'u cɛw bila u b'u denw bila u bɛ taa si place de l'indépendance la an tɛ se k'u sara donc n b'a fɛ ka témoigner dɔ kɛ k'u fo k'a f'u ye nous comptons sur eux la jeunesse combattante du M5RP qui a conduit les journées de Brest de désobéissance civile qui ont déstabilisé l'ordre ancien. Sans cette jeunesse, toute la stratégie du comité stratégique n'allait pas aller loin. Je voudrais les saluer. Car jeunesse faut Dante Foulimina. Quand là, le comité stratégique Nyamoro Befou, Bimbekuma, peut-être la dernière fois au nom du comité stratégique, parce qu'à partir de maintenant, c'est vrai, M5 est le premier ministre, mais c'est le premier ministre de tous les Maliens. Pas le ministre M5 là.
an kan ka baara kɛ au nom de tous les Maliens hali minnu kun dalen tɛ an ka kɛlɛ la an ka baara kɛ pour que u ka sɔn k'an bɛ siɲɛ cira kan pour que Malien si kana siran an tɛ Malien bɔ Malienw la on fait l'inclusion. Président Choguel Kourala Maïga k'a fɔ ko comité stratégique expérience b'u bolo ka tɛmɛ de yan mais u y'a danaya da ne kan les jeunes les femmes dongo do ni ko kɛra cogo o cogo cɛkɔrɔbaw ni ɲɔgɔn cɛ aw de bɛ débat kɛ ka consensus ɲini dongo do on n'a jamais voté dans le M5 an ma deli ka voter an bɛ fɛn bɛɛ régler par consensus réunion bɛ se ka mɛn min bɛ ko bɛɛ kɛ n'an bɛ bɔ réunion la mɔgɔ si kana ni dimi ye bɛɛ ka sɔn n'i ye conclusion min tire ni min ma sɔn a ma a b'a fɔ an bɛ segin a kan tuguni fo an ka consensus sɔrɔ c'est comme ça qu'on a maintenu l'unité du M5 k'a fɔ M5 militants minnu bɛ région la u ye manifestation caman kɛ k'u fo Dante Folimina, de Menaka à Kidal, Gao, Tombouctou, Mopti, Ségou, Sikasso, Koulikoro, Bamako, Kaï et toutes les nouvelles régions. Ou Befou, Dante Folimina. Quand Fawye connaît ni président de la transition, il y a un décret copie d'Ima, Aye Baroque Kosobe. Ako, Konga fo Mali jeunessier. Konga fo M5 jeunessier, mais pour tous les Maliens, parce que Bi, allez le président de la transition, le chef de l'État. Donc, allez était pour quelqu'un président. Mais à bas d'un tigi, quand le changement est à base politique et M5 dit. Quand il veut compter sur la jeunesse malienne, lui-même il est jeune, avec tout cas, il faut allez, lui il est jeune, lui il est parmi vous. On est au cas de Chokorbaï, ne fane allez faire un cas de Chokorbaï. Mais allez veut compter jeunesse, Konga Fawye, à toute la jeunesse du Mali. IBM5 là-haut, ITM5 là-haut, il compte sur la jeunesse malienne pour l'aider. Il compte sur les femmes du Mali, Congo Chi CA. Il compte sur les femmes du M5, sur les femmes de tout le Mali. Il a pris un engagement devant la communauté internationale. Qu'au Malion, t'es bon Malion là. Qu'aux transition inclusive, Malion bête de Tado. Congo Chi Fawye, Kagélea. Qu'on a la sona, qu'ils vont restituer au peuple malien. Aka Dambé, na Horéan, à Bassigama, transition Bassigama. Au Malion, qui a fierté, ni Doborala, allez le Kobeke, ni Mali armée bé, ni Mali peuple bé, pendant la transition, comme Mali Horéan, Mali Dambé, Mali souveraineté, Mali indépendance, ka Segama, il y a une transition Kaba. Congo Chifawi, ka Gelea Bolo, Kobi, allez be Yoramina, jeunesse, Mousso. Le peuple, on dit aller qu'à gilet par bali. Aller qu'à gilet par bali et peuple D. Tant que peuple B, faut y aller, il va aller au bout du changement. Merci. À Konema, qu'on a fait coup Benasoro, Mogo Benasoro Malikono. Peut-être deux Hangania Kani, deux Hangania Mani. Mimbena Ese Kado, Ani, Neni Aleche. Angangida, Mogo Kanado, Neni Aleche. Ni Gelea B, ni Kuma B. Comme ça, transition peut avancer dans l'intérêt du Mali. À Congo, Tiki Kafo, Malion Bay. Donc, nous allons faire une transition où il y aura une gouvernance de rupture. Une gouvernance par l'exemple. Il faut le retenir. Gouvernance de rupture, gouvernance par l'exemple. Le président a donné le temps aujourd'hui. Vous voyez qu'il y a la rupture totale avec ce qu'il y avait par le passé. Dans tous les domaines, on va faire la rupture. Une rupture positive dans l'intérêt des Maliens. Nous allons donner l'exemple. Et régulièrement, Mbesegi Kana contre-indique le peuple malien dans les médias. Donc, on va voir. Mais de temps en temps, Segi Kafo, autre prémisse de mine de Miri, président de mine de Miri, Mbena Fo Malien. Ningania Bimbe président là, Nalea Sougandi Kakuma, même pas de président Kakuma Macha. Donc, avec moi ou deux prémices de Da, car gouvernement Kabara, Gelea Mimbala, Ambena Fauye, Nansera Minke, Ambena Fauye. Aya de pression Minunkeraka, Clefline. Nalea Nikamato, Dongora Benwele, pression Minumbaka, Aya Befoye. Pression Chaman Keraka, Malé Mundefu. Ako premier missini, peuple de Ya Sougandi, allez ma Sougandi. Merci. Ni peuple et Minta, allez me tout au dépôt. Parce que le peuple contre là. Lui, c'est le chef suprême des armées aujourd'hui.
Donc peuple n'a qu'à armer. Nous bena mogoshiti soula. Ala be barka duga barala. Donc ayo de fo kanga fo Malien be. Beka doit pour l'équipe là. C'est une équipe qui va sortir le Mali de l'ornière. Qui va redonner confiance aux Maliens. Il y a des Maliens, ils n'ont plus confiance en eux-mêmes. On va restituer la confiance aux Maliens. C'est ça le message que je voulais faire passer. Qu'à jeunesse faux, qu'à Mousso faux, qu'à comité stratégique M5 faux. Les grands stratèges de la République du Mali. Béaï, le non-comité stratégique n'est pas venu par hasard. On a fait bientôt 1 an. Mais on leur a montré. Nous voulons réhabiliter la politique, réhabiliter l'homme politique, réhabiliter l'action politique. M5 sera yoro dola, ma chama borala, ou bien magnon famu. Mais ou B M5 bi am bekanga nyomon soro. Mogo na kumbe M5 la, hali na borala, na yikuma anga tege di nyoma katanye. Malio mere minum kumbe M5 contre la. Minum kuma M5 kele famu. On ouvre la main à tout le monde. Depuis 3 jours. Ambambolo de Bela Yelema, avec les Sababobi. Nous avons rendez-vous là de 8h à 3h du matin. Cabinet président Yafo Malion Benyana, à Bora Seda Réunion Lakana. Tous les jours, je suis dans les rapports. Toutes les couches de la République du Mali. Jamanadi Bela Yele, Boulofarabe, Koulou B. Rencontrer. Les partis de finale, tous les partis et les regroupements. On peut parler entre nous, les autres composants de la société. La transition là, tous les actes qu'on va poser, président Yafo, il faut en amont Kanga expliquer Mougonyana. Malion Famba Beso Ama. Mais Namogo Minoume Sama, ça c'est pas un problème. Il y a de Hali Alamiye Mogodla. Doba Foko Alati. Sotel Kukalamaïga. Kanana fo, Kamu considéré, Kamu lame, Kayu négligé. Parce que Agnana Ye Fanganta, Oyantai, Fangantantai, Malion de Taro. Malion de Taro. Aïe, Barakelaoudi. C'est ça les M5. Aïe, Barakelaoudi, Fangaï, Aou de Taï, Mousso de Tado, Genou de Tado, peuple malien de Tado. Sini. Na manye abaka fanga mine mitoka fo M5 kele watila ko fanga président ani premier ministre c'est comme des chauffeurs permis de duruma ou ka mobile pour le peuple de mine élection ani investisseur oye permis de kadima mais ka donc qui est chauffeur nyumae c'est ta façon de conduire ni tora ka accident que dongodo ibe bi fosu kono ibe ta mobile gauche ibe mogo faga permis ya be mine lawo mo chamambe auto de femme ulinyana ni elira ou bien ni désignera Maliens Itaï, Maliens Join. Et des joints, tu dois travailler pour les Maliens. Ni ma barake kanye, tu peux faire un minila. Parce que de Tado. Donc président Koukanga Fawye, quand le Yoram Nasisa, Ulu Nana, Wati Dola, Kakele Indafa, pour que Balaou Kana Jamanako, Joli Kanabo. Mais Bi, Antemenoka, maintenant il faut construire le Mali. Et ça ne peut pas se faire sans le soutien du peuple. Ni Géléanana, Naya Nyefawye, Aucun demain, Angaseka Teme. J'ai fini avec ça. Nous allons rencontrer des puissants vents contraires. Nous allons rencontrer des vents de sable puissants qui vont chercher à nous brouiller l'horizon. Nous allons rencontrer des cercles de feu. Ni président, ni premier ministre ou Tege di Nyoma. Gouvernement Béa Tege di Nyoma. Jeunesse malienne, Béa Tege di Nyoma. Mali Mousso, Naya Tege di Nyoma. Nous allons traverser ces vents contraires. Nous allons traverser ces vents de sable. Nous allons traverser les cercles de feu. Ambeteme, Mogoshite Bi, on ne laissera personne tomber. Ni à la Sonama. J'ai dit ceux qui seront blessés, nous allons les tenir la main pour traverser et aller vers le bonheur du Mali. Président Kaufo, Kawalimando, Aïdouaou Kanga l'armée. Bagni Dina Nyamoko Befe, Memoko Black, délégation Kata ou Befe, ou Kadouaouke. Parce que le Kambare doit vous dire. Avec dans les jours à venir. Mali Katanye, Kadouaouke équipé. Donc, moi, et vous remercier et vous dire que je compte sur vous, le président compte sur vous, nous comptons sur vous.
an balimaw nin tun ye cogɛli ye a ko diinɛ ɲɛmɔgɔw ta ye duwawu ye tiɲɛ don jamanadenw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw bɛ duwawu kɛ mali ye nka n bɛ min f'i ye cogɛli i ma i ka ni kuma y'a to i ye nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ cɛsiri y'a to i ye nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ i tun bɛ yɔrɔ jan hali ni ye waati dɔ kɛ jamana mara la sisan kɔni i bolo donna la a ko latigɛw dir'i ma ni kɔni ye min kɛ ka ɲɛ ɲɛ t'a la ya baasi la o tɛ ni min ɲɛna an n'o fɔ ni min yɛrɛ ma ɲɛ an b'o fɔ koyi sabu anw fana i n'a fɔ yɛrɛ y'a jira cogo min an ye jamanadenw ka baarakɛminɛnw de ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye fɔta ye ka sin aw ma komi i yɛrɛ farala jamana marabaaw kan i ni asimu an bɛna aw kiri kɛ an t'an sigi k'aw lajɛ a y'a fɔ cogo min ka kuma cayara kosɛbɛ i ka kuma caman bɛ yan nin bɛɛ ye seerew ye koyi komi a dir'i yɛrɛ ma an bɛ dali masa deli a fɔri cogo ɲuman ala k'a di an ni ma nka sariyatigi ye min fɔ n b'a dɔn i y'a lamɛn n tɛna segin nin kuma in kan cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw kunnasini ko ka se kununko ma ani bi an ye seereya minnu sɔrɔ asimu ka fangasigi la a ka kale ka siɲɛ